aw k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ mɔgɔ tɛna kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ aw k'a dɔn k'a fɔ ne fa o ye aw benba ye o ta fa o ye o toromasama ye aw ye fo ka taa se o fana t'a fa ma k'a tugu tugu a la ka taa ten anw mana diya an yɛrɛ ye cogo o cogo anw tɛ se ka ɲina an ka turuw kɔ n'o ye olugu ye olugu joli de bɛ anw na bi a tugu tugula le fo ka na se anw ma o la n'an ma kɛ olugu fɛ n'an y'an kɔ don olugu la n'an banna olugu la dɔnniya minnu tun b'o la seko minnu tun b'o la o tun bɛ koba minnu kɛ anw bɛ se k'o lasɔrɔ cogo di an bolo samani bɛ min nɔfɛ an m'o sɔrɔ min tun bɛ an senkɔrɔ an yɛrɛ kɔrɔ n'an kan an bolo kɛw la an tigɛni filɛ ka bɔ o fana la o la n b'a fɔ aw ye bi aw kana kisi kasa arabunya kɔrɔ aw kana kisi kasa tubabunya kɔrɔ aw kana kisi kasa n'aw tɔgɔw ye aw kana kisi kasa n'aw ka kan ye wa aw kana kisi kasa n'an ka yan finidenw ye aw kana kisi kasa n'an ka yan samaraw ye aw kana kisi kasa ni anw benbaw ka diɲɛ ye cogo ye o ka ɲɛnamaya sigi cogo o ye ko o ko kɛ ni o kuncɛ o tun tɛ kuncɛ fiyewu fo k'a fɔ ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to aw kana kisi kasa n'o ye dɛ a ye kɛ ɲumankɛlaw ye a ye kɛ ɲumanfɔlaw ye ne denw an ka juguman to ne denw an ka jija anw kana kɛ benkaninaw ye i n'a fɔ ninnu an ka to an ka jɔlandiya in na nka an kana kisi kasa fiyewu an k'o bɔ an ka ko bɛɛ la an k'a dɔn k'a fɔ sungu ye a ba nɔnɔ de foyi ma yɛlɛma a la olu le nana ni ala kumakan ye anw fɛ yan nka kabi o nana n'a ye kabi o ko ala kumana mɔgɔw ma se ka bɛn adamadenw ma se ka bɛn wa mɔgɔw yɛrɛ ma se ka kelen fɔ kabi o ko ala kumana a sera yɔrɔ o yɔrɔ a mana k'a sugu o sugu ye den ni fa o bɛ fara kabila bɛ ci wa a ka somɔgɔya fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ bawo a b'a kɔ don ɲɔgɔn na ka miiriya bɔ ɲɔgɔnma nugu nɔfɛ o la aw k'a dɔn k'aw benbaw n'o y'an bɛɛ benbaw ye k'o ka ɲɛnamaya ye cogo la olu m'a miiri don kelen o m'a fɔ don kelen ko damaga min y'an bɛɛ da ko a bɛ kuma tɛ k'a fɔ ko a ka kumakanw ka sɛbɛn kuma tɛ k'a fɔ ko k'a ka kumakanw ta ka t'o lase bɛɛ lajɛlen ma an benbaw m'a ye o cogo la nka ni dɔwɛrɛw y'a ye tɛ baasi tɛ mɛ a bengani kun ye mun ye a congo mɔgɔ wɛrɛw kunna jagoya la o ye mun ye bɛɛ n'i ka somɔgɔya tɛ wa bɛɛ n'i ka lɔnniya tɛ wa bɛɛ n'i ka lɔnko tɛ wa wa n denw a k'a lɔn k'a fɔ ko an bɛ tuma laban minnu na foyi kɛlɛ tɛ yen fo lɔnniya kɛlɛ n'a bɛ fɔ o ma ko culture ne ka diɲɛ ye cogo min na ni maa caman farala ne kan k'a ye ten a nafa de bɛ se ne ma olu ka miiridiw ka diɲɛ ye cogoya min na u ka lɔnniya bɛ cogoya min na ni olu sera k'o sarada ni maa caman farala u kan k'a ye ten a nafa bɛ se olu de ma wa a bɛ olu de sankɔrɔta yemɔgɔw fana k'a ye cogo min na n'u sera ka mɔgɔ caman fara o yɛrɛ kan k'u ka lɔnniyaw banba k'u ka kanw banba a nafa bɛ se olu de ma anw minnu ta ta an bolo don anw farafin ni anw de kɛlen bɛ k'olu taw ta k'a fara hali an m'a fara an taw kan k'an taw fili k'olu taw ta wa a laban san anw de tɛna kɛ yen tugun bawo an fan dɔ bɛ arabuw bolo an fan dɔ bɛ tubabuw bolo o k'an tila an ni ɲɔgɔn cɛ wa an yɛrɛ t'an yɛrɛ bolo tugun an yɛrɛ tɛ an yɛrɛ ye tugun
on ka ɲɛnamaya taga cogo filɛ nin ye mɔgɔ fɛ mɔgɔya wa an bɛ nin an fanga ba nin na cogo o cogo u t'an ta ni lon kelen n'a ye o yɛrɛ bɛ tila de ka fɛnw k'an na i ma sigi ni min ye fiyewu k'a fara kɔrɔma kan o ye min kɛ an na o la ne don mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye a yɛrɛ kɔ n'o tola aw kɔnɔ a bɛna ɲɛnamaya in faamu n'o tola aw kɔnɔ wa bɛnbaw miiri tɛ fara aw la fiyewu n'o tola aw kɔnɔ siga t'a la yɛrɛya kɛ n yɛrɛ ye kɛ n yɛrɛ fɛ o bɛ sabati wa n'o sabatila lafiya bɛ na ni lafiya nana don bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i sago la si tɛ se si ma si tɛ si buruja bɛɛ ni i ta nka n'a fɔla aw ma lon o lon k'aw bɛ ka mɔgɔ dɔw ka lɔnniya buruja k'aw bɛ ka mɔgɔ dɔw ka lɔnniya lagosi aw ka miiri dɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko minnu b'a fɔ la olu na don o nana min sɔrɔ aw bɛnbaw bolo o m'a tanu dɛ o y'a lagosi de o y'a buruja de k'a kɛ ɲugutɔ fɛn ye k'a kɛ bolokɔfɛ fɛn ye k'o bɔ yen k'o t'aw bila a nɔ na n'o tɛ n'o tun y'a tanu k'o yɛrɛ t'a tanu o tun bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an tun bɛna n'a sɔrɔ ko an taw bɔ o nɔ na mɛ a tanubaliya k'a buruja k'a lagosi k'a kɛ ɲugutɔ fɛn ye o kɔsɔn an caman tɛ fɛn dɔn an yɛrɛ t'a la tugun an bɛ olu ta de dɔn o la ne denw kuma janyana aw de y'a dabɔ a kama ka ne ɲininka dɛ wa aw jo bɛ ɲininkali la koyi bawo n'aw sigila ka jakasew filɛ ka telew filɛ ka ɲɛnamaya denmisɛn wɛrɛw ye siniwadenw ye olu bɛ ka ko minnu kɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ ka tubabudenw ye u bɛ ka ko minnu kɛ ka japonɛdenw ye u bɛ ka ko minnu kɛ ka arabudenw ye yɛrɛ bi olu yɛrɛ bɛ lɔnko ni lɔnniya yɛrɛ lɔnko yɛrɛ ɲɛɲini na ka aw filɛ nin cogo in na aw jo b'a la ka ɲininkali kɛ wa aw ka ɲininkali o n'a to aw yɛrɛ k'a ɲini ka dɔ kɛ o n'a to aw yɛrɛ ka wuli ka kow ɲɛɲini o n'a to aw yɛrɛ bɛna kow ɲɛdɔn o la anw bɔla fɛn minnu kalama kɔbagaya la an bɛ fɛ aw ka bɔ kalama joona n'o kɛla don min ye bɛnbaw sɔrɔ min ye anw sɔrɔ o tɛna aw sɔrɔ wa n'a tola a ma sini bɛ diya an bɛ baro bila yan ni an ye tuma wɛrɛ sɔrɔ sungun mari ka jɛn kɔnɔ an bɛ baro wɛrɛ sigi ka kuma an yɛrɛ kan ka kuma ɲɛnamaya in bɛ cogo di ka kuma ɲɛnamaya in yɛrɛ kala nafa ɲini ɲɔgɔn n'a ye cogoya min na bɛnkanni sira ani janfa sira kan ka dɔw mara ni i miiriya ye ka dɔw mara ni i ka fanga ye an bɛna o barow kɛ nka ne denw aw ka kelen pe de bila aw kunna a ka to ka miiri o la tuma bɛɛ o de ye ko mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ ka an bɛn baro wɛrɛ kɛnɛ kan ayiwa hotep manden dɔ fɔ kurusinfon an ka foli ni walimadɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ye an ka kuma ka dɔgɔ yɔrɔ in na dɛ ka turu kɛ lɔnni tanya lɔnni la dɛsɛ tɛ dɛ an tanya yɛrɛ kɔni an kɔni sigilen don ka karamɔgɔw lamɛn ni kumada dɔ nana hali ni tɛ se kuma la i kan ka kɔrɔya ka taa o ma koyi jan'o tɛ abadi n'aw ka degeden don bɛrɛya magan keyita ka kɔrɔlandi ka bɔ ka an ka turuɲuman fo ka laseli kalankɛw la ka kuru kina bɛɛ lajɛlen fo sa ka mamaralal fo bɛɛ lajɛlen k'i wasa don olu ka foroba foli la o la kantigi ye ɲininkali damadama kɛ an ka denmisɛnya ni an sigiyɔrɔ la tagabolo min bɛ ko in na hali n'an t'a dɔn min kɛra an ɲɛna an kan ka se k'o ɲɛfɔ kɛnɛ in kan o dɔ abari n'a ka degeden don bɛrɛya magan keyita sabu ɲuman mama an fɛ yen nɔ
an bɛ wuli ka ɲi kɔnɔ tali la karamɔgɔ na an ka muso kelen kun ye kɔnɔ ta dɔrɔn siga si t'a la o kɔnɔma ɲininka kiɲɛ o kun bɛ ladi ka taa den kɔnɔma ɲininka muso kɔnɔma ɲininka ka den lihalaw jateminɛ i n'a fɔ ko olu bɛ ka kɛ cogo min na sisan ne yɛrɛ ye sigi ka miiri ne ko ko kura yɛrɛ tɛ yen nɔ ko kɔrɔ de bɛɛ lakudayalen don kɔrɔmanw de lakudayalen don debi kɔnɔ kalo 2 kalo 1 a bɛ dɔn k'a fɔ ko muso kɔnɔma don dɔrɔn an ka mɔgɔbaw kun bɛ taa kɔnɔma kiɲɛ la k'u ka kɔnɔma ɲininka den ka fɛnw bɛɛ kun bɛ ɲɛɲini o kiɲɛ o de la ka sarakaw kun bɛ fɔ karamɔgɔ i m'a ye halaki cayara n'o tɛ adamaden si mana dunuya kɔnɔ ten bɛɛ nana ko dɔ kama mais turunin dɔ de bɛ yen n'i ma maga o la i ka ko tɛ wuli ora an ka mɔgɔbaw kun b'o kɛ fɔlɔ kuma kana jɛnya an bɛ bɔ kɔnɔma ɲininka la ayiwa jan'an ka tɛmɛ fɔlɔ siga tɛ min na tunkurun tɛ min na an bɛ Ture fo Talota Ture mɔgɔw bɛ Ture dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko Ture ye ko in faamu a faamu cogo yɛrɛ yɛrɛ la wa a sɔnnen don a ma fɛnɛ n'o tɛ a ɲɔgɔnna caman bɛ yen nɔ aw yɛrɛ b'a ka ko kalama ka tɛmɛ ne kan madarasa sow b'a bolo misiriw b'a bolo mais mɔgɔ caman bɛ yen olu murutilen don k'a fɔ k'olu balo sirilen don a n'u bɔra u bɛna balo cogo di mais fɛn kelen pe min ye ne da la k'a fɔ ko Ture sɔnnen don ko in ma lakalani jɛkulu dɔ bɛ Ture bolo WhatsApp kan an karamɔgɔmuso Lɔniya Keyita ka mɛnkan Ture ye nin mɛnkan na jɛnsɛn a ka lakarani kurun nin kan ne ye namɛnnu ko a siga t'a la Mandemori kɔrɔ bara muruti o don an bɛ foli k'a ye an ka tintin den ye o don an bɛna karamɔgɔ ka kuma dafun na a ye ɲininkali min kɛ fɔlɔ k'a fɔ aw fɛ yen nɔ den kun bɛ tɛbɛtɛbɛ cogo jumɛn na walasa k'a kisi fɔɲɔbanaw ni fujujubanaw ma m'a dɔn Manden mirindi la bɛɛ ni i sigiyɔrɔ don mais tuma dɔ ni bɛɛ bɔra k'i ta ɲɛfɔ olu bɛna fara ɲɔgɔn kan u bɛ kɛ turudi an ka se ka bɔda sɔrɔ an yɛrɛ la o don an fɛ yen nɔ an bɛ ɲama tigɛ tuma min na wa denmisɛnnin de bɛ ka kuma aw fɛ koyi n ye 74 den de ye yala kɔni o ye mɛlɛkɛnin yɛrɛ yɛrɛ mais o t'a bali i ka lakɔlɔsili min kɛ i ka mɔgɔbaw bolo i ka denmisɛnya kɔnɔna na fo ka na i mɔgɔ ko lɔ o t'a bali i ka dɔ fɔ o la an ye kɔlɔsi min kɛ an ka denmisɛnya kɔnɔna na fo ka na bɔ so ka yɛlɛmɛ duguba kɔnɔ an bɛna dɔɔnin fɔ o la ɲɛmɔgɔw ka diɲɛ kɔnɔna na ka hakɛto ɲini kuru sinfoni fɛ n bɛ ka kuma hakilimaw de ye ni fereke donna kuma la kalandenya don koyi ni kɔnɔma ɲininkaw kɛra ka den ka sarakaw bɔ debi den yɛrɛ mana duɲa kɔnɔ fɔlɔ a ka sarakaw bɛ ka bɔ kabako min fɛnɛ tun bɛ kɔlɔsilan fɛ ni muso mɔyira su fɛ wala tilegan fɛ wala sɔgɔma a mana mɔyi ɛri la aw bɛ hakɛ to den ni tonso min bɛ na nin ani tonso min bɛ na o tonso kun bɛ ta ko den ka sen den ba ka da la ka tonso in don o kɔnɔ o dɔrɔn tɛ dɛ o tonso den ka o senbaga fɛnɛ mɔgɔ nisɔngo de tun tɛ bila o la minɛ mɔgɔ min tuma bɛɛ ni yɛlɛ de b'a la i ye kɛlɛ bila la a bɛ yɛlɛ la i ye tolon bila la a bɛ yɛlɛ la o kamalen de tun bɛ ɲini dugu kɔnɔna na o bɛna tonso denka in sen ka sɔrɔ ka den tonso bila ba ka da la wa ni muso mɔyira n'a mɔyira o kɔni dugu kelen kɔnɔ yen nɔ den bɛɛ tonso bɛ don o da kelen na an y'o kɔlɔsi an ka denmisɛnya kɔnɔna karamɔgɔ ma n'an bɔra o la an bɛna den nabɔ la komi i ye basigo ɲininkali kɛ an fɛnɛ na fɛn min kɔlɔsi an ka mɔgɔba bolo o sira fɛ an bɛna o fɛnɛ fɔ o rɔ ko la kɔlɔsilan bolo n ka denmisɛnya kɔnɔ den tɔgɔ tun tɛ da abada k'a sɔrɔ a barajuru ma bin jurunin min bɛ kɛla den barakun na den tɔgɔ tun tɛ wele k'a sɔrɔ o ma bin ni o bira tuma min na sa barajuru bɛ taa musokɔrɔba fɛ o bɛ gare finman ani Manden gare Kɔrɔndi gare ani gare finman ani gare wiliman tiɲɛna n kɔni t'a kun dɔn dɛ n kɔni y'a kɔlɔsi
u kun bɛ barajuru ni meleke u la k'a meleke ka tulubaranin dɔ ɲini ka barajuru nin bila o tulubaranin kɔnɔ ka si tulu k'a kan den bɛ mun o la fo ka se kalo 7 jate ma fɛn in bɛ tulu in bara in kɔnɔna na ni a tora o kɔnɔna na kalo 7 fɛnɛ mana dafa o barajuru kelenw fɛnɛ bɛ ta tuguni ka taa di garankeli ma olu b'o jɔjɔ ko o bila den tema wala den kana o de bɛ to den kana sa fo den bɛna san 7 sɔrɔ karamɔgɔ mama awa an fɛ yen nɔ an ta tun bɛ kɛ nin kɛcogo nin na n kɔni t'a kun dɔn tiɲɛ na dɔnnikɛlaw bɛ yan nɔ bawo n fɛnɛ ma hakili sɔrɔ a wagati la ka ɲininkali kɛ mɔgɔba la kun jumɛn de bɛ nin na n kɔni y'a ye an ka mɔgɔba tun tɛ ko kɛli i kun fɛ o dɔ n bɛ se ka fitinin min fɔ n ka lakɔlɔsili la an sigiyɔrɔ la o tintan kɔnɔna na baaraw tun bɛ kɛ cogo min na o kɔni ye nin n'an bɔra o la a ye ɲininkali kɛ sigi nɛgɛkɔrɔ fɛnɛ la n ye min kɔlɔsi o fɛnɛ la n bɛna dɔɔnin fɔ o fɛnɛ kan hakilimaw bɛna hakili don yɔrɔ sɔrɔ a la ba manden mirindi n y'a f'i ye a kɔnɔ fɛrɛlen don wa yɔrɔ bɛɛ n'a a sigiyɔrɔ bɛɛ n'i ka ladala ko mɛ tuma dɔ n'i y'a kɔrɔsi i bɛ taa sɔrɔ hali ni kow kɛcogo tɛ kelen ye o bɛɛ lajɛlen laɲini ye kelen ye o n bɛna ayiwa nankin ko in fereke ye min ye bobo ye sugu la koyi bugu bɛ sugu mɛ a ka sugu caman fana y'a ɲɛfɔ kɔrɛya la o la lɔnni la dɛsɛ ani denmisɛnya ma kuma ma nɔgɔ an bolo dɔɔnin i dun laban bɛna an bila kuma la ni fereke donna la n bɛ ka kuma hakilimaw de fɛ tuma bɛɛ n ka foli b'i ye kantigi mɔlɔma i ka degeden don bereya magan keyita ka kɔrɔlandi i ka ɲininkali ni ɲatɔnɔba b'a la sisan ne yɛrɛ bɛ ka miiri ne bɛ ka n sigi ka miiri ka nimisa tungalɔn kɔni tuma caman na o dun tɛ fɔla hɛrɛ kun na karamɔgɔ kuma la sumiyana ne kɛra n yɛrɛ kalama salon de ko in kɔnɔ ka dun de koyi kalo 3 nin kɔnɔna na baara min tun bɛ kɛ yen nɔ ne yɛrɛ ye kunnadiya dɔɔnin sɔrɔ n ba mɛnna n bolokɔrɔ n ye n ka fɛn caman bawo ale tun ye mɔgɔ dɔrɔgɔtɔlen ye ko ninnu na a balima min tun bɛ dugu kɔnɔ cɛ bawo ko ninnu bɛɛ tun bɛ kɛ jɛtu de la kɔmɔtu la yalɔ muso da don yɔrɔ tɛ o la ayiwa n y'a f'i ɲɛna karamɔgɔ ko an ye 74 denw ye o ye nɛgɛkɔrɔsigi joona kɔlɔlɔ na a tɔnɔ fɔ an ye 74 denw ye mɛ tiɲɛ wɛrɛ fɔ la an sigila nɛgɛkɔrɔ 83 n'i y'o si jate minna o bɛ dɔɔnin bɔ minɛ fɛn caman kɛlen o kɔnɔna na bawo siga tɛ min na an fɛ yen nɔ ni aw kun ka bolokoli a bɛ hakɛ to n'a lɔgɔrara a gurupu min bɛna boloko aw bɛɛ bɛ semaine 1 de kɛ biro yiritigɛ la siɲɛ yiritigɛ ka taa biro kɔri karata de bɛ bila o la dugu kɔ kan kuden 2 wala 3 ɲɔgɔn na n'aw sigira nɛgɛkɔrɔ numukɛ de fana bɛna dɛ karamɔgɔ mama numukɛ de bɛna aw b'aw sigi lɔgɔkurun bilenmanin kan numukɛ de bɛna k'a mako ɲɛnabɔ aw kelen kelen na dɔ ta bɛ kɛ dɔrɔn aw bɛɛ jɔlen ɲɛna dɔ fana bɛ n'i sigi o nɔ la o la numukɛ bɛna k'a ka baara kɛ a bɛɛ joli bɛ bɔn na o lɔgɔkurun wuleni kelen de kan a bɛ hakɛ to dɛ kuma na a fɔ cogo don ni bolokoli banna tuma min na sa forokiya bɛ don aw kan na k'aw jɛnjɛn kɔma b'ale jɛnjɛn ka cɛfarin dɔnkili lali ma bawo mɔgɔ ma siran ka boli o bɛ taa la don biro nin kɔnɔna na karatabugu nin kɔnɔ karamɔgɔ mama aw bɛ kalo 3 de kɛ karatabugu nin kɔnɔna na ani muso tɛ ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ n'a kɛ siga t'a la ani tulukiri mana wa bin dɔ n'a bolila kana jɔ a n'a yɛlɛ ne yɛrɛ n'a kɛ kalo 3 ni n ba tɛ ɲɔgɔn ye muso yɛrɛ kelen tɛ se yen nɔ musow bɛna ka dan yɔrɔ dɔ la n'u bɛna ni dumuni ye u bɛ dumuni sigi yen nɔ aw kɔrɔma ɲɔgɔn min b'aw fɛ lakɔlɔsili ni walada di la aw ma yen nɔ olu de bɛ taa dumuni ni korijiw ta kana d'aw ma aw ni muso tɛ ɲɔgɔn ye karamɔgɔ mama fɛn caman bɛ o kalo 3 o kɔnɔna na dɛ
an go fo ɲɔgɔn ɲana fɛn caman b'a kɔnɔna na n bɛ ka kuma mɔgɔkɔrɔbaw de tema an kɔni n'a kɛ ɲamma fɛn caman ba de b'a kɔnɔna na kalo 3 nin kɔnɔ i bɛ walada sugu caman dɔn a caman bɛ d'aw ma dɛ aw kokorow bɛna dɔw d'aw ma semaw bɛna dɔw d'aw ma dugu kenaw mɔgɔkɔrɔba cɛkɔrɔba ninnu tun bɛna taratalon ni olu bɛ mɔgɔ wolo labila olu bɛna fɛn dɔ f'aw ye a b'o leçon olu a b'o réciter aw kunkolo la le ni o ye tɛnɛnkun saba kɛ nali la ni mɔgɔ min ta ma se ka don o bugɔli kelen bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛla ekɔli la cogo min na ko kɔni tun bɛ nin cogo in na an fɛ yen nɔ an kɔni na nafa sɔrɔ an ka nɛgɛkɔrɔsigi ma bila la ne bɛ se k'a fɔ ne ye nafa sɔrɔ a la wa fɛnɛ alhamdulilayi Sungu Mari an b'a barikada kɔlɔlɔ caman bɛ yen nɔ an tangaliw ma wa mɔgɔya ma tanga ko caman bɛ yen nɔ olu fɛnɛ walada bilala an na soloma bolo nin kɔnɔna na ɲatɔnɔba bɛ ko in na n tɛ se ka fɛn fɔ n ye muso y'a denko kuma min fɔ n tɛ se ka fɛn fɔ o la mɛ dalilu bɛ n bolo ko min kɔni na o kɔni ye kalo 3 sigi ye kɔ kan n'a ye kalo 3 nin fɛnɛ sigi kɛ kɔ kan aw bɛ tila ka jigin so tuguni ka na aw ka sema fɛ yen nɔ aw ka sema fɛ yen a bɛna tile 15 fɛnɛ kɛ min ka basi masuma ka ban pewu a bɛ jigin so sa tile 15 a bɛɛ bɛna sema ka so kɔnɔ a bɛ si yen nɔ ni tile 15 dafala o bɛ sɔrɔ ka taa bɛɛ di i bangebaga ma o y'a sɔrɔ cɛya dafalen don ka bɔ kuma la nin yɔrɔ in na ka hakɛto ɲini kuru sinfon bɛɛ lajɛlen fɛ abadi n'a ka degeden don Teriya Magan Keyita denmisɛnnin de bɛ ka kuma mɔgɔkɔrɔbaw tema ni futunti yɛrɛ kuma la an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ o la o dɔ ka bɔ kuma la yan nɔ n na kɔrɔsi min kɛ an sigida la an ka denmisɛnya kɔnɔna na o de kɔni ye nin ye sabu ɲuman ma an bɛ tinkin den ye Sunku Mari ka kɛ den nafama ye o ka kɛ den tɔnɔma ye ka kɛ farafinna kunna wolo den di o ka kɛ an benbalu nɔrɔ sigibaga di o le jɔ alu ma abadi n'a ka degeden bolo Teriya Magan Keyita ka kɔrɔlandi an bɛ hakɛto ɲini kuru sinfon fɛ n y'a f'i ɲɛna musokɔrɔba de ye ne ka fɛn caman f'i ɲɛna mɛ komi ɲininkali t'o kan bawo ne fa kun ye an ka dugu misiri welela de o la an ye sundon yɛrɛ fɛnɛ damina kami an si san 11 san 12 ale ma se k'i dɔrɔkɔtɔ ko ninnu na cogo si la o la ne yɛrɛ ka fɛn caman tununna na mɛ walada min kun bɛ di kalo 3 nin kɔnɔna na karamɔgɔ a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca parce que o kun b'aw dege yiriw la u bɛna fɔ fɛnɛ ni ko y'aw sɔrɔ barana ko y'aw sɔrɔ yiri tɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na u bɛ tila ka kirisi dɔ fana f'aw ɲɛna karamɔgɔ a ko gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara i ka ɲininkali nin ye ji da ɲɛ la tuguni bawo ka bɔ 83 ma fo kana se sisan ma ko nin ma kɛ an ka dugu kɔnɔ mɛ u kun t'a balila ni den min sigira nɛgɛkɔrɔ u kun bɛ taa jɔ kɔmɔ la mɛ ka gurupu dɔw ta ka taa n'u ye dugu kɔ kan ka taa kalo 3 kɛ yen nɔ nin walada di la dɔnkili dɔw bɛ la olu tɛ se ka la dugu kɔnɔ sa karamɔgɔ aw bɛ gwelen k'o da de a bɛ gwelen k'o da biro kɔnɔ yen nɔ n'a fɔra ko ka denw ladon bolo na cɛbakɔrɔ ladon bolo na an fɛ yen nɔ potigiw de tun bɛ ladon bolo na ka sɛmaw bila o kɔrɔ olu ta bɛ kɛ so wa olu fana ka kɔlakari la n'u tun bɛ taa la kɔlakari yɔrɔ la fɛn dɔ fana tɛlɛkɛlaw musokɔrɔba bolo ka taa kɔlakari yɔrɔ la o fana tɛlɛfɛn ma siranne cɛ de bolo mɛ o tuma nin kelen na olu ka bolo tun bɛ kɛ dugu kɔnɔ olu tun bɛ taa sɛma fɛ yen nɔ mɛ cɛw de tun bɛ taa kɔ kan karamɔgɔ ni laɲini bɛ faamu cɛw de tun bɛ taa kɔ kan ka kalo 3 kɛ yen nɔ dɔnkili dɔw bɛ da yen nɔ kan tɛmɛ jigila k'olu fo ni o dɔnkili lala so karamɔgɔ muso bɛ kɛ ko ninnu kalama ko in kɔni danna anw na 83 mɛ o ma bali fo kana se 87 ninnu ma 87 de mɔgɔkɔrɔba boloko dabilara pepepepe denmisɛnnin de bɛ boloko sa wa numu t'a kɛla tuguni dɔtɔri de b'a kɛ ko kɔni dabilala an fɛ o cogo la finalement dɔɔni dɔrɔn kɔmɔtu min yɛrɛ bɛ yen u bɛ ɲini ka kɛ namasaforo de kununi nalen de sa n bɛ ka taa tuma kelen kelennin na mɔgɔ ɲuguntɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ a mɔgɔ ninnu ye ɲuguntɔ mɔgɔ de mɔgɔ damadamanin bɛ yen nɔ fɔlɔ olu bɛ sira nin kan a lakununi de man gɛlɛn a ma nɔgɔ n'o tɛ ko nin bolo kara de karamɔgɔ dabilara an fɛ yen de pewu ka turu kɛ
ni namunko in karamɔgɔ a tɛ se kala kali dɛ a tɛ se kala kali cogo si la k'a turu kɛ namunko nin ye ko in dabilara basi a yirala k'a fɔ ko nin bɛɛ ye bidaya ye i bɛ ko kɔrɔ nin dɔɔni sɔrɔ an fɛ yen musow kɔni b'u ta kan fɔlɔ karamɔgɔ musow b'u ta kan n'o tɛ cɛw ta bɛɛ bilara musow kɔni b'u ta kan hali ne yɛrɛ bɛ bamakɔ yan nɔ n den fɔlɔ sɔrɔla 2005 ka bɔ n den fɔlɔ sɔrɔli ma ka bɔ fɔ sisan ma ni den kun di la n bɛ den kunsigi bila ka taa di an ka musokɔrɔbaw ma so u bɛ den kunsigi lajɛ k'a ka sarakaw fɔ n ye tuluko min fɛnɛ fɔ n bɛ o taga sira kɔni kan n t'a kun dɔn dɛ mɛ n kɔni b'o taga siraw kan k'i ka ɲininkali jaabi min na dɔrɔn ko nin dabilara an fɛ yen nɔ a tɔ bɛ min bolo o ye musow de ye hali e yɛrɛ don n'i y'o jateminɛ i ye mɔgɔkɔrɔba ye dɔnnikɛla de bi na cɛ ni muso mana tu ɲɔgɔn na karamɔgɔ a bɛ to muso ta la dɛ ka turu kɛ mun ye olu sigilen tɛ yɛrɛma kankan fɛn sugu bɛɛ b'u bolo n'i y'o jateminɛ hali an bɛ dugu min kɔnɔ yan nɔ n ye nin fɔ n ka kuma dɔ la n'i bɛ sotarama ta la karamɔgɔ i bɛ don sotarama kɔnɔ i tɛ muso foyi ye ni kɛrɛla bɔrɔnin tɛ min kɛrɛ la mɛ o tuma nin kelen na i bɛ taa cɛbakɔrɔ dɔw sɔrɔ mobili kɔnɔ hali pɔsi t'o la donc ko nin bɛ musow de bolo sa fana an wulila ka ɲiniŋini kɛ a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma n'a sɔrɔla i ye wasa sɔrɔ ɲininkali la n bɛ se ka min kɛ k'i ka kuma jaabi dɔrɔn ko in dabilara an fɛ yen nɔ wa denw bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ san a dɔw yɛrɛ de bɛ o kalo 3 wa dɔgɔtɔrɔ de fana b'a kɛ n'an seginna ka taa kɔfɛ dɔɔni i bɛ hakɛ to n'an seginna ka taa kɔfɛ dɔɔni n'an seginna ka taa bolokoli la pour que k'a yirila k'a fɔ ko nin tɛ se ka maîtriser tuguni an fɛ yen nɔ a ma nɔgɔ n ye bolokoli min fɔ nin ye a ka cɛya morceau nin ani bandi fɔlɔfɔlɔ min finikolon fɔlɔfɔlɔ min tun bɛ kɛ ka da in siri olu de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ani i tun bɛ bɔ kuru kelen den 2 aw kun b'o de ta o de ye aw ka kariya nin ale bɛ gosi ɲɔgɔn na i n'a fɔ kariya bɛ cogo min na n'a bɛ taa la kɔla kari yɔrɔ la semaine kɔla kari fɛnɛ tun bɛ kɛ aw bɛ kɔma jɛnjɛn ka taa karamɔgɔ bilenniw o ni i ka finikolon fɔlɔ nin aw bɔdon kalo 3 bɔli don denga bɛ tigɛ ka na gabakuru bɔ nin fɛrɛ ka bɔ ti ka finikolon nin bila la ka tasuma don a la i b'i sigi tasuma nin kunna fo gandi nin bɛ mɛnɛ ka taa a sa lɔnnikɛlaw de bɛ n'i sigi sa k'o gandi minɛ cogo lajɛ k'o sisi taga cogo lajɛ o kɛmbu bɛ cogo min na bugurinjɛ bɛ cogo min na ayiwa i ka adamadenya bɛ kɔlɔsi o ma o bɛ sɔrɔ k'o ɲɛfɔ i masaw ɲɛna i den ka mɔgɔya taga cogo ye nin ye i janto nin kana kɛ i janto a kana don nin ko sina la n'o tɛ a tɛ diya la fɛn fɛn fɔlen o la an ka filan gurubu o la bawo an mɔgɔ 20 ni kɔ ɲɔgɔnna de sigila nɛgɛkɔrɔ karamɔgɔ n ye fɛn fɛn kɔlɔsi o la a bɛ se mɔgɔ 18 ɲɔgɔnna ma o bɛɛ ka adamadenya laban ni o laban cogo ma ale na min fɔ o don na ne yɛrɛ ta n bɛna o dalilu kɛnɛ d'i ma ne yɛrɛ ta a dalilu kɛnɛ n bɛna d'i ma karamɔgɔ ma o don ka na cɛkɔrɔba nana sigi n ka tasuma kunna a ko n ma ko i ka saraka ye nɛgɛfintalan de min ye bilala solu kan na ko i ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka nɛgɛfintalan nin bɔ k'o bila yɔrɔ la tuma bɛɛ a bɛ lamaga yɔrɔ min na a y'a fɔ n fanicinin y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fa tɛ taa la yɔrɔ nin na mɛ hakili tora kuma nin na n nana n y'a ɲɛfɔ n fa ɲɛna ko non ko olu ye bidaw ye k'an k'o to yen o donna ne kun na n y'a to yen a tɛ tɛmɛ kalo 5 kan ne ka dennaban mɔyira n y'o ka kunsigi bila n y'a f'i ye n ko n bɛ ka kunsigi bila ka taa so ne y'o ka pour que k'a yirala k'a fɔ ko farafinya dɔnniya nin tun ye fɛn min ye kabako de don ne ye kunsigi nin bila ka taa di n ka musokɔrɔba dɔ ma so a bɛ san 80 dɔɔnin na bi a ye kunsigi lajɛ a ko n ma ko n ka adamadenya la ko pour que n ka hɛrɛ sɔrɔ ko n ka saraka ye nɛgɛfintalan de di ko n k'o dilan k'o bila yɔrɔ dɔ la fiɲɛ b'a lamaga yɔrɔ min na karamɔgɔ ko nin a ma nɔgɔ e bɛ mun de faamu muso nin tun tɛ kɔmabɔ yɔrɔ la yen nɔ ale fana filɛ ka segin nin ko kelen pe nin kan
karamɔgɔ bi bila nɔ ɲininkali jaabi min bɛ n bolo a ma nɔgɔ an seginni de ma nɔgɔ tuguni parce que a taga yɔrɔ jana kojugu a taga yɔrɔ jana fo ka dama tɛmɛ o tuma dɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran seginni na i ka na sara yanni i bɔ yɔrɔ tɛ minɔgɔ ni kɔngɔ bolo karamɔgɔ mama jabate ka bɔ kuma la nɔ ka foli kɛ kurusi fún bɛɛ lajɛlen kan ko hali ni jɔ a ka mɛlɛkɛnin don ko kodɔnbali kɔni bɛrɛ magan keyita ka kɔrɔlandi o dɔ hali ni tuma an tɛ sɛgɛn kuru ni foli la ka bɔ weleweleli digida ma kana se manden dɔ fɔ ma aw de y'a nakunu ka an bila sira kan sungu mari ka fara an kan an ka kɛta ni fɔtaw la karamɔgɔ an yɛrɛ bɛ dan yan i b'a bɔ n'o tɛ dan ko an b'a nɔ latugu kɛlɛ bɛna yɛrɛ sanfɛ sisan an dɔ bɛ tuma min na an bɛ sɔgɔmada le la o la an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na hakilimaw de bɛ kɛnɛ kan bɛɛ b'i ta an kɔni b'i fo k'i wale ɲuman dɔn ko i ka kɔrɔlandi a diyala an ye wa a bɛnna an ma jeje manden defo kɛrɛn kurusin fɔ bɛɛ lajɛlen ma sunko mari ka jɔ sabati ka wuriki ka bamba ka kama ayiwa hotep yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman den bɛɛ b'a fa nɔrɔ fa bɛɛ b'a fa nɔrɔ an fana b'an bɛnbaw la nɔrɔ n ka ɲɛ joli n ka ɲɛ saba ka kelen di sama ka kelen di duguma ka kelen di an bɛɛ b'a sɛlɛmɛ jansataw ma olu k'o lase a siyɔrɔ la ma kelen danba kelen sɛba kelen fama kelen sira kelen jɔ kelen sɔn kelen n y'a foli ye an y'a kurukutu bɛɛ lajɛlen ka daminɛ kantigi ma turonima nana naba sanfɛ dɔ jabate o ka taa se an y'a kurukutu tɔ bɛɛ lajɛlen ma an y'a nabi ɲuman sigo kan nabi ɲuman sek sufi tar an b'a fɔ kosɛbɛ ka kulun je k'an y'a u yankelikɛla kurukutu bɛɛ lajɛlen fo wala o kɔfɛ k'a ɲini sunko mari fɛ a ye an y'a diretigi kurukutu bala solomɛ fara solomɛ jansalew kan ka solomɛ fara solomɛ jansataw kan o sunko mari k'o kɛ wala abadinkɛ a na ladigiden fitinin tanduta manji ture n bɛ fɛ ka ɲabala dabula tugu teriya bolo la teriya bolo ma ka sababu kɛ réseau bɛɛ ni t'an fɛ yan wala ali ni jɔ mena aw k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ mɔgɔ tɛna kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ aw k'a dɔn k'a fɔ ne fa o ye aw benba ye o ta fa o ye o toromasama ye aw ye fo ka taa se o fana t'a fa ma k'a tugu a la ka taa ten anw mana diya an yɛrɛ ye cogo o cogo anw tɛ se ka ɲina an ka turuw kɔ n'o ye olugu ye olugu joli de bɛ anw na bi a tugula le fo ka na se anw ma o la n'an ma kɛ olugu fɛ n'an y'an kɔ don olugu la n'an banna olugu la dɔnniya minnu tun b'o la seko minnu tun b'o la o tun bɛ koba minnu kɛ anw bɛ se k'o lasɔrɔ cogo di an bolo samani bɛ min nɔfɛ an m'o sɔrɔ min tun bɛ an senkɔrɔ an yɛrɛ kɔrɔ n'an kan an bolo kɛw la an tigɛni filɛ ka bɔ o fana la o la n b'a fɔ aw ye bi aw kana kisi kasa arabunya kɔrɔ aw kana kisi kasa tubabunya kɔrɔ aw kana kisi kasa n'aw tɔgɔw ye aw kana kisi kasa n'aw ka kan ye wa aw kana kisi kasa n'an ka yan fini denw ye aw kana kisi kasa n'an ka yan samaraw ye aw kana kisi kasa ni anw bɛnbaw ka diɲɛ ye cogo ye o ka ɲɛnamaya sigi cogo o ye ko o ko kɛ ni o tun tɛ kuncɛ fiyewu fo k'a fɔ ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to aw kana kisi kasa n'o ye a ye kɛ ɲumankɛlaw ye a ye kɛ ɲumanfɔlaw ye ne denw
an ka juguman to ne don an ka jija anw kana kɛ bɛnkaninaw ye i n'a fɔ ninnu kɔ an ka to an ka jɔlandiya in na nka an kana kisi ka ban fiyewu an k'o bɔ an ka ko bɛɛ la an k'a dɔn k'a fɔ sungu ye a ba nɔnɔ de foyi ma yɛlɛma a la olu le nana ni ala kumakan ye anw fɛ yan nka kabiw nana n'a ye kabiw ko ala kumana mɔgɔw ma se ka bɛn adamadenw ma se ka bɛn wa mɔgɔw yɛrɛ ma se ka kelen fɔ kabi o ko ala kumana a sera yɔrɔ o yɔrɔ a mana k'a sugu sugu ye den ni fa o bɛ fara kabila bɛ ci wa a ka somɔgɔya fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ bawo a b'a kɔ don ɲɔgɔn na ka miiriya bɔ ɲɔgɔnma nugu nɔfɛ o la aw k'a dɔn k'aw bɛnbaw n'o y'an bɛɛ bɛnbaw ye k'o ka ɲɛnamaya ye cogo la olu m'a miiri don kelen o m'a fɔ don kelen ko damaga min y'an bɛɛ da k'a bɛ kuma tɛ k'a fɔ ko a ka kumakanw ka sɛbɛn kuma tɛ k'a fɔ ko k'a ka kumakanw ta ka t'o lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛnbaw m'a ye o cogo la nka ni dɔ wɛrɛw y'a ye tɛ baasi tɛ mɛ a bɛnkanni kun ye mun ye a congo mɔgɔ wɛrɛw kunna jagoya la o ye mun ye bɛɛ n'i ka somɔgɔya tɛ wa bɛɛ n'i ka lɔnniya tɛ wa bɛɛ n'i ka lɔnko tɛ wa wa n denw a k'a lɔn k'a fɔ ko an bɛ tuma laban minnu na foyi kɛlɛ tɛ yen fo lɔnniya kɛlɛ n'a bɛ fɔ a ma ko culture ne ka diɲɛ ye cogo min na ni maa caman farala ne kan k'a ye ten a nafa de bɛ se ne ma olu ka miiridiw ka diɲɛ ye cogoya min na u ka lɔnniya bɛ cogoya min na ni olu sera k'o sarada ni maa caman farala o kan k'a ye ten a nafa bɛ se olu de ma wa a bɛ olu de sankɔrɔta yemɔgɔw fana k'a ye cogo min na n'u sera ka mɔgɔ caman fara o yɛrɛ kan k'u ka lɔnniyaw banba k'u ka kanw banba a nafa bɛ se olu de ma anw minnu ta ta an bolo don anw farafinw ni anw de kɛlen bɛ k'olu taw ta k'a fara hali an m'a fara an taw kan k'an taw firi k'olu taw ta wa a laban san anw de tɛna kɛ ye tugun bawo an fan dɔ bɛ arabuw bolo an fan dɔ bɛ tubabuw bolo o k'an tila an ni ɲɔgɔn cɛ wa an yɛrɛ t'an yɛrɛ bolo tugun an yɛrɛ tɛ an yɛrɛ ye tugun anw ka ɲɛnamaya tagacogo filɛ nin ye mɔgɔ fɛ mɔgɔya wa an bɛ nin an fanga ba nin na cogo o cogo u t'an ta ni lon kelen n'a ye o yɛrɛ bɛ tila de ka fɛnw k'an na i ma sigi ni min ye fiyewu ka fara kɔrɔma kan o ye min kɛ an na o la ne don mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye a yɛrɛ kɔ n'o tola aw kɔnɔ a bɛna ɲɛnamaya in faamu n'o tola aw kɔnɔ wa a bɛnbaw miiri tɛ fara aw la fiyewu n'o tola aw kɔnɔ siga t'a la yɛrɛya kɛ n yɛrɛ ye kɛ n yɛrɛ fɛ o bɛ sabati wa n'o sabatila lafiya bɛ na ni lafiya nana don bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i sago la si tɛ se si ma si tɛ si buruja bɛɛ ni i ta nka n'a fɔla aw ma lon o lon k'aw bɛ ka mɔgɔ dɔw ka lɔnniya buruja k'aw bɛ ka mɔgɔ dɔw ka lɔnniya lagosi aw ka miiri dɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko minnu b'a fɔ la olu na don o nana min sɔrɔ aw bɛnbaw bolo o m'a tanu dɛ o y'a lagosi de o y'a buruja de k'a kɛ ɲugutɔ fɛn ye k'a kɛ bolokɔfɛ fɛn ye k'o bɔ yen k'o t'aw bila a nɔ na n'o tɛ n'o tun y'a tanu k'o yɛrɛ t'a tanu o tun ye sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an tun bɛna n'a sɔrɔ ko an taw b'o o nɔ na mɛ a tanubaliya k'a buruja k'a lagosi k'a kɛ ɲugutɔ fɛn ye o kɔsɔn an caman tɛ fɛn dɔn an yɛrɛ t'a la tugun an bɛ olu ta de dɔn o la ne denw kuma janyana aw de y'a dabɔ a kama ka ne ɲininka dɛ wa aw jo bɛ ɲininkali la koyi bawo n'aw sigila ka ja ka so filɛ
ka tele filɛ ka ɲɛnamaya denmisɛn wɛrɛw ye sinuwadenw ye olu bɛ ka ko minnu kɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ ka tubabudenw ye u bɛ ka ko minnu kɛ ka japonɛdenw ye u bɛ ka ko minnu kɛ ka arabudenw ye yɛrɛ bi olu yɛrɛ bɛ lɔnko ni lɔnniya yɛrɛ lɔnko yɛrɛ ɲɛɲini na ka aw filɛ nin cogo in na aw jo b'a la ka ɲininkali kɛ wa aw ka ɲininkali o n'a to aw yɛrɛ k'a ɲini ka dɔ kɛ o n'a to aw yɛrɛ ka wuli ka kow ɲɛɲini o n'a to aw yɛrɛ bɛna na kow ɲɛdɔn o la anw bɔla fɛn minnu kalama kɔbagaya la an bɛ fɛ aw ka bɔ kalama joona n'o kɛla don min ye benbaw sɔrɔ min ye anw sɔrɔ o tɛna aw sɔrɔ wa n'a tola a ma sini bɛ diya an bɛ baro bila yan ni an ye tuma wɛrɛ sɔrɔ Sungun Mari ka jɛn kɔnɔ an bɛ baro wɛrɛ sigi ka kuma an yɛrɛ kan ka kuma ɲɛnamaya in bɛ cogo di ka kuma ɲɛnamaya in yɛrɛ kala nafa ɲini ɲɔgɔn n'a ye cogoya min na bɛnkanni sira ani janfa sira kan ka dɔw mara ni i miiriya ye ka dɔw mara ni i ka fanga ye an bɛna o barow kɛ nka ne denw aw ka kelen pe de bila aw kunna a ka to ka miiri o la tuma bɛɛ o de ye ko mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ ka an bɛn baro wɛrɛ kɛnɛ kan. Ayiwa hotep manden dɔ fɔ kurusi fún an ka foli ni walimadon bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ye an ka kuma ka dɔgɔ yɔrɔ in na dɛ ka turu kɛ lɔnni ntanya lɔnni la dɛsɛ tɛ dɛ an tanya yɛrɛ kɔni an kɔni sigilen don ka karamɔgɔ lamɛn ni kumada dɔ nana hali ni tɛ se kuma la i kan ka kɔrɔya ka taa o ma koyi jan'o tɛ abadi n'aw ka degeden don Bereya Magan Keyita ka kɔrɔlandi ka bɔ ka an ka turuɲuman fo ka lafiyali kalankɛw la ka kuru kina bɛɛ lajɛlen fo sa ka mamaralal fo bɛɛ lajɛlen k'i wasa don olu ka foroba foli la o la kantigi ye ɲininkali damadama kɛ an ka denmisɛnya ni an sigiyɔrɔ la tagabolo min bɛ ko in na hali n'an t'a dɔn min kɛra an ɲɛna an kan ka se k'o ɲɛfɔ kɛnɛ in kan o dɔ abari n'a ka degeden don Bereya Magan Keyita sabuɲuman mama an fɛ yen nɔ an bɛ wuli ka ɲi kɔnɔ tali la karamɔgɔ na an ka muso kelen kun ye kɔnɔ ta dɔrɔn sigasi t'a la o kɔnɔma ɲininka kiɲɛw kun bɛ ladi ka taa den kɔnɔma ɲininka muso kɔnɔma ɲininka ka den lihalaw jateminɛ i n'a fɔ k'olu bɛ ka kɛ cogo min na sisan ne yɛrɛ ye sigi ka miiri ne ko ko kura yɛrɛ tɛ yen nɔ ko kɔrɔ de bɛɛ lakuruyalen don kɔrɔmanw de lakuruyalen don debi kɔnɔ kalo 2 kalo 1 a bɛ dɔn k'a fɔ ko muso kɔnɔma don dɔrɔn an ka mɔgɔbaw kun bɛ taa kɔnɔma kiɲɛ la k'u ka kɔnɔma ɲininka den ka fɛnw bɛɛ kun bɛ ɲɛɲini o kiɲɛ o de la ka sarakaw kun bɛ fɔ karamɔgɔ i m'a ye halaki cayara n'o tɛ adamaden si mana duniya kɔnɔ ten bɛɛ nana ko dɔ kama mais turunin dɔ de bɛ yen n'i ma maga o la i ka ko tɛ wuli o la an ka mɔgɔbaw kun b'o kɛ fɔlɔ kuma kana jɛnya an bɛ bɔ kɔnɔma ɲininka la ayiwa jan'an ka tɛmɛ fɔlɔ siga tɛ min na tunkurun tɛ min na an bɛ Ture fo Tanota Ture mɔgɔw bɛ Ture dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko Ture ye ko in faamu a faamu cogo yɛrɛ la wa a sɔnnen don a ma fɛnɛ n'o tɛ a ɲɔgɔnna caman bɛ yen nɔ aw yɛrɛ b'a ka ko kalama ka tɛmɛ ne kan madarasa sow b'a bolo misiriw b'a bolo mais mɔgɔ caman bɛ yen olu murutilen don k'a fɔ k'olu balo sirilen don a n'u bɔra u bɛna balo cogo di mais fɛn kelen pe min ye ne da la k'a fɔ ko Ture sɔnnen don ko in ma lakalani jɛkulu dɔ bɛ Ture bolo WhatsApp kan an karamɔgɔmuso Lɔnniya Keyita ka mɛnkan Ture ye nin mɛnkan na jɛnsɛn a ka lakarani kuru nin kan ne ye namɛ ne ko a siga t'a la mandemɔri kɔrɔ bara muruti
odo ambe fuli ka ya ka tinkin denyi odo amina karamo ka kuma dafunna ay yin gali min ke folo ka fo aw feno din kumbe tebe tugo jumena o warasa ka kisi fonyo banaw ni fujuju banaw ma o maro mande mirindi la beni isigi yorodo o metuma do ni bebora ki tanya fo muna franyonka bake turudi anga siga boda soro anyerela ro am feino ambe nyama teget mamna wa dimsen ni be kuma fe kuy bo ni 74 dini yala ko ni we meleke ni yere no tabali ina la kolosili min ke gam go baw bulu o ka dimsen ko nana fo kana mi go kulo o tabali ka do fola wala ame kolosimi ay kolosimi nganga dimsen ko nana o fo kana bosu ka yeleme dugba kono amina doni fola nyamo ka dinya ko nana ka hagato yin kurusin funu fe mbega kuma hagili mawde ni frege do na kuma la kala ne ya don kuy o ni kono mayin nga okera ka dinga saraka bo debi de mana dunya kono fulo aka saraka o beka bo o kaba ko min fene tumbe kolosi lamfe ni musu moira sufe wala kligan fe wala sogoma amana moy erila abe hageto dini tunsu min benani ani tunsu min bena o tunsu kumbe ta ko dinga si din baka dala ka tunsu indun gono o doronte de o tunsu dinga o simbaga fene moko ni sogudi kunte bilawla mene mo min tuma be ni yele de bala yi kele bilala be yele la yi tulum bilala be yele la o kamale ne kumbe yini dugu ko nana o bena tunsu dinga insi ka soroka din tunsu bila baka dala wani muso moira na moira ko ni dugu kelen ko no dimbe tunsu be dungu da kelena anyo korosi an ka demisiya ko na karamo mama o nambora wala amena dina bola o kumi ye basugo ni galike an fere na femin korosi an ga mobile bulu o sirafe amena o fenefo uro kula korosi lambulunga demisiya kono din togo tunte da abada kasoro abada juruma bi juruni mbe kala din barakunna din togo kunte wele kasoro mabbi oni o birat maminasa barajuru beta mo musukoro balfe o be gare fima ni manden gare korondi gare o ani gare fima ani gare wilima tiana ko ni ta kundonde ngoni nya kolosi ukumbe barajuru ni meleke wala ka meleke ka tulu baranin do nyini ka barajuru ni bilawo tulu baranin kono ka si tulu kaka dembe muula foka si kalo wuru bila jatima feimbe tulu barayin konnana ni atura o konnana kalo wuru bila fene mana dafa o barajuru kilo fene be tatuguni ka tadi garankeli ma ulu bo jojo ko ubla den tema wala den kana o wuri be to den kana sa fo din mina sa wuru bila soro karamo mama awa an fe no an ta tumeke ni ke tugunna o nko ni ta kundo tiana doni kala be ano o ba on fele ma hagiri sura watila o kanyini gali ke mo balla kunju mene benna o nko ni yaye an ka mo bal kunte ko kali ikunfe odo mise ga fitini mi fonkalla korosilla an sigi yoro la o tintan konnana bara kumbe ke tugumina o koni yini nambora wala ayi yin gali ke sigi nege koro fenela o nyi min koro su fenela mena doni fo feneka o hakili ma bena hakili do rosorala ba mande mirindi nyafi akono ferelendo wa yoro bena asigi yoro beni kala dalako o metumado ni ya korosi ibita sura anni ku ke chugote kelenyi o bela jelen layini ye kelenyi romena aywa nanki ko ifrike mi bubu esugula koi bubu be sugo me aka sugo chama fana nyafo koreala ola loni la dese ani dimisiama kuma man no ambulu doni idun laban bena bila kuma la o ni frige donala
mega kuma hakilimaw de fɛ tuma bɛɛ n ka foli bi kantigi mɔlɔma i ka degeden don bere magan keita ka kɔrɔlandi i ka ɲininkali ni ɲatɔnɔba b'a la sisan ne yɛrɛ bɛ ka miiri ne bɛ ka n sigi ka miiri ka nimisa tungalɔn kɔni tuma caman na o dun tɛ fɔla hɛrɛ kun na karamɔgɔ kuma la surunyana ne kɛra n yɛrɛ kalama salon ko in kɔnɔ ka dun de koyi kalo 3 nin kɔnɔna na baara min kun bɛ kɛ yen nɔ ne yɛrɛ ye kunnadiya dɔɔnin sɔrɔ n ba mɛnna n bolokɔrɔ n ye n ka fɛn caman bawo ale tun ye mɔgɔ dɔrɔgɔtɔlen ye ko ninnu na a balima min tun bɛ dugu kɔnɔ cɛ bawo ko ninnu bɛɛ tun bɛ kɛ jɛtu de la kɔmɔtu la yalɔ muso da don yɔrɔ tɛ la awa n y'a f'i ɲɛna karamɔgɔ ko an ye 74 denw ye o ye nɛgɛkɔrɔsigi joona kɔlɔlɔ na a tɔnɔ fɔ an ye 74 denw ye mais tiɲɛ wɛrɛ fɔ la an sigila nɛgɛkɔrɔ 83 n'i y'o si jate mina o bɛ dɔɔnin bɔ minɛ fɛn caman kɛlen o kɔnɔna na bawo siga tɛ min na an fɛ yen nɔ ni aw kun ka bolokoli a bɛ hakɛ to n'a lɔgɔrara a gurupu min bɛna boloko aw bɛɛ bɛ semaine kelen de kɛ biro yiritigɛ la siɲɛ yiritigɛ ka taa biro kɔri karata de bɛ bila o la dugu kɔ kan kuden 2 wala 3 ɲɔgɔn na n'aw sigira nɛgɛkɔrɔ numukɛ de fana bɛna dɛ karamɔgɔ mama numukɛ de bɛna aw b'aw sigi lɔgɔkurun bilenmanin kan numukɛ de bɛna k'a mako ɲɛnabɔ aw kelen kelen na dɔ ta bɛ kɛ dɔrɔn aw bɛɛ jɔlen ɲɛna dɔ fana bɛn'i sigi o nɔ la o la numukɛ bɛna k'a ka baara kɛ a bɛɛ joli bɛ bɔn na o lɔgɔkurun wulenin kelen de kan a bɛ hakɛ to dɛ kuma na a fɔ cogo don ni bolokoli banna tuma min na sa forokiya bɛ don aw kan na k'aw jɛnjɛn kɔma b'ale jɛnjɛn ka cɛfarin dɔnkili lali ma bawo mɔgɔ ma siran ka boli o bɛ taa ladon biro nin kɔnɔna na karatabugu nin kɔnɔ karamɔgɔ mama aw bɛ kalo 3 de kɛ karatabugu nin kɔnɔna na ani muso tɛ ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ n'a kɛ siga t'a la ani turugiri manawa bin dɔ n'a bolila kana jɔ a n'a yɛlɛ ne yɛrɛ n'a kɛ kalo 3 ni n ba tɛ ɲɔgɔn ye muso yɛrɛ kelen tɛ se yen nɔ musow bɛna ka dan yɔrɔ dɔ la n'u bɛna ni dumuni ye u bɛ dumuni sigi yen nɔ aw kɔrɔma ɲɔgɔn min b'aw fɛ lakɔrɔsili ni walada di la aw ma yen nɔ olu de bɛ taa dumuni ni korijiw ta kana d'aw ma aw ni muso tɛ ɲɔgɔn ye o karamɔgɔ mama fɛn caman bɛ o kalo 3 o kɔnɔna na dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fɛn caman b'a kɔnɔna na n bɛ ka kuma mɔgɔkɔrɔbaw de tema an kɔni n'a kɛ ɲam ma fɛn caman ba de b'a kɔnɔna na kalo 3 nin kɔnɔ i bɛ walada sugu caman lɔn a caman bɛ d'aw ma dɛ aw kokɔrɔw bɛna dɔw d'aw ma semaw bɛna dɔw d'aw ma dugu kenaw mɔgɔkɔrɔba cɛkɔrɔba ninnu tun bɛna taratalen de olu bɛ mɔgɔ 7 bila olu bɛna fɛn dɔ f'aw ye a b'o leçon olu a b'o réciter aw kunkolo la dɛ ni o ye tɛnɛnkun 3 kɛ nali la ni mɔgɔ min ta ma se ka don o bugɔli kelen bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛla ekɔli la cogo min na ko kɔni tun bɛ nin cogo in na an fɛ yen nɔ an kɔni na nafa sɔrɔ an ka nɛgɛkɔrɔsigi ma bila la ne bɛ se k'a fɔ ne ye nafa sɔrɔ a la wa fana alhamdulilayi sunko mari an b'a barikada kɔlɔlɔ caman bɛ yen nɔ an tangaliw ma wa mɔgɔya ma tanga ko caman bɛ yen nɔ olu fana walada bilala an na solomabolo nin kɔnɔna na ɲatɔnɔba bɛ ko in na n tɛ se ka fɛn fɔ n ye muso y'a denko kuma min fɔ n tɛ se ka fɛn fɔ o la mais dalilu bɛ n bolo ko min kɔni na o kɔni ye kalo 3 sigi ye kɔ kan n'a ye kalo 3 nin fana sigi kɛ kɔ kan aw bɛ tila ka jigin so tuguni ka na aw ka sema fɛ yen nɔ aw ka sema fɛ yen a bɛna tile 15 fana kɛ min ka basi ma suma ka ban pewu aw bɛ jigin so sa tile 15 a bɛɛ bɛna sema ka so kɔnɔ a bɛ si yen nɔ ni tile 15 dafala o bɛ sɔrɔ ka taa bɛɛ di i bangebaga ma o b'a sɔrɔ cɛya dafalen don ka bɔ kuma la nin yɔrɔ in na ka hakɛto ɲini kuru sinfon bɛɛ lajɛlen fɛ abadi n'aw ka degeden don Bɛriya Magan Keyita
denmisɛnnin de bɛ ka kuma mɔgɔkɔrɔbaw tema ni futunti yera kuma la an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ o la o dɔ ka bɔ kuma la yan nɔ n na kɔlɔsi min kɛ an sigida la an ka denmisɛnya kɔnɔna na o de kɔni ye nin ye sabu ɲuman ma an bɛ tinkin den ye sunku mari ka kɛ den nafama ye o ka kɛ den tɔnɔma ye ka kɛ farafinna kunnawolo den di o ka kɛ an benbalu nɔrɔ sigibagadi wele jɔ aluma abadena ka digiden bolo bereya magan keyita ka kɔrɔlandi oro ndi farkulu yilama moha ani woro nana bi ante nyenyo hombla farkulu yilama moha ni lulu nana anya yira ka ko farkulu ka lama hamahali yira li farkulu yilama ubi domneke hamba anya yira ka ko ye farkulu kumadai farkulu be kumali fe ho ani sondia na ni songwawla ahere na here tanawla wa he farkulu kumadai wa akashala farkulu ka kuma ni Allah subhanahu wa ta'ala na yemen fo ubekele yilama moha ani worona ako kamanku kinimbulu nanfan kamanku kinimbulu nanfan no de donke no be lamaha no de yere o ka korole fendo be na bosila fo ka ben siraka fendo be na mina ila nga atekeni fangaye atekeni kele abekeni fo ka bene o korole be o siraka le ye o fane moso gema ebole sujila ka dulu irefe edeli men kono lu kono o nganyala linko aka o korole boy yilama sabari kuma kan shama kana bonya vocal koro yilama farkulu yilama moha ani woloblana kamankun no mambulu nanfa kamankun no mambulu nanfa no be donke no be la mahama no be yere akwa le koro kan ka koro le ye here bae abe gadige bale ko fo ko gadige dole ye o ebina boka taga yoro dola ebina tahasro moho do bi fendo talala o rasro ito hotala ita nyawala kono otuma ebe tahabbe amale o komi bena makaba otuma o feni o be dobo ka dima katro eto hotuntala etunta nyawala wala o korole boye utuma ufana saraka wala ye kasifonsu jila ingani ala kan kabla yorola ni yoro men bena irema wala ni yoro men dialiye farukule jilama moha ani segina ako bulukan kadamine kamankuna katabla bulu non konkurula kadamna kamankuna katabla non konkurula kini bulu nanfa o buluka menyo ya kadamina kamankuma katabla awa non konkurula kini bulu nanfa no be donke no be la mahamaha awa no be awa yere ako ka koro kan akoro le mohode be na fendima mohammed ni ibunya ba yoro mohammed bi ibunya fana ka be sika ke wari sika ke fenverawiye o koro le boye otuma farkulu yilama moha ani segina o koro le boye farkulu yilama moha ani konondona akonu mambulu kan ka damina kamankuma ka tabla non konkurula no be donke no be yere no be la mahamaha akuy jugula moho korolen dole be na fendo dima o ba toro fana asirani nuinye e jugula moho koroli aywa abena fendo dima me e bi taha soro fana moho le fana otuma na asirani nuinya kusebe otuma o korole boy abena fen dima sa o sugi akile mafoka abisika ke wari abisika ke sanu abisika ke wona nyonae ngaba abena dima ijugu korole be abena fen to dima o ba toro fana asirani nuinye aywa ustaraka wole kursi na be kala chelela asaraka e kursi na be kala musolela asaraka e tagafele o saraka le boy farkulu ilama bisabana ako non konkuru kinimbulu non konkuru no be donke no be la mahama no be yere ako akoro mai ngani la somina tuma basfu itala aka korole ibena taha mohodo usro obe kiri tegela o ibena taha mohodo usro obe jizemana nga ebi korosi choko ya bela e kani dadu jizemana de e kani dadu kirinna o niki dadu kirinna kashala ebe kosura la e masigini manyi wala bi hakito ko kusobe
o nonkonkuru kinimbulu nonkonkuru no be donke kwani no be la mahama o ni tara moho soro ko be kirila o be kiri tegela e kan dadwala e kana fo ka nyana e kana fo ka manya e ko ni daji wala ne bisika boy ka soro mi dadwala o nati sika nya kyo ni be fi bi dadwala o to abe nyimi fe ko me ba kala makaba e be boy mun ko so e kan dadwala ni ki dadwala akasala abe ke e bolu kungoye otuma o sarakale kulusise balasise kulusise lama o balasise le sise men si lolo limbaka wala ye balasise o a kulusise lama wala nika kulusise resoro aywa o kan o nika balasise resoro o kan wala kulusise balakese balasise kulusise lama balasise kulusise lama do ba funo ko juguru sise o asiw lolo limbaka utuma usaraka le boy aywa o yanga di wala da danya ha komi ambalema banko ka asabe o na shayala kashala asabe ko bi sabele kala usege wala mena awbla ya abadinke anada digidi anadinke anabela jani dohoni tanduta manjuture ne ka wala da foliye ka fo mande do fo kana kuru sin fo bela jani ma ko hotep ko yangili balu faso balu farafina balu moyaka balu otumana juguya ani bengani ni tonyali kasa kabo moya kono kabo mohaw tema to amba bemba le nona sikata mena fiu amba ni amba masoleme ufe foka lo amfe kate golomi ka andeme anga la nyinuna miria memba na ka sudan chemedo ya kemela tuma ambo ni sungu marife ko ke amba masoleme jansatawu o kama ko ke gretigi kurugutu bala soleme kama otuma ka tinginu ko mine otuma ko ani fabadinya ani kesiri ani wuyangili abadinke bulu tanduta majuture de ya bela janema sungu marika josobati ka wuriki ka bamba ka loku ka tama ka antara do kadaru kambe tumagore merni flain no nana be an bona o kan tuma min na o ma se olu yiri la o sela olu farisogo de la ni janfa fana yɛrɛ ye koyi o ma se o la ni cɛya yɛrɛ gbɛkɔlɔ de kama sɔrɔ o ka kankɛya o ka système ye janfa de ye janfa o bɛna kini ma nɛgɛ ni janfa ye bɛɛ dun b'a lɔn farafin ye dali sunkuma le nature ala yɛrɛ ka adamaden dan nature min na c'est-à-dire a ka kɛ danfɛn ɲuman ye farafin bɛ o nature de kɔnɔ o de kosɔn hali kunu n y'a fɔ n barokɛɲɔgɔn dɔ ye ne yɛrɛ ye yɔrɔkolobaya n'amu mɔgɔ dɔ ye mɛ n ko farafin bɛɛ bɛ don arijinɛ awɔ siga yɛrɛ tɛ ne la kuwa ni ninnu kɔni dɔrɔ kelen kan ka don arijinɛ siga t'a la o bɛɛ bɛ taa farafinw sɔrɔ yen o siga tɛ yen kuwa a fo n'a y'a sɔrɔ ni komi aw bɛ ka fɔ cogo min na dɛ parce que o fana bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ni mɔgɔ mɔgɔ ni i yiri bɛ ɲɔgɔn fɛ ko n'u kan ka yɔrɔ miiri a sɛbɛn tɛ tiɲɛna farafin ka se ka sigi tɛ sa ka ko n'u yɔrɔ miiri ka jateminɛw kɛ o nana bɛn an bɔnnaw kan an masaw kan ni janfa ye ka b'a kɔnɔ o ko kɛ ɲɔgɔn fɛya walima o jɛɲɔgɔnya kɛ janfa ye kɔnɔ laban jɔnya bolo tigɛ bali ma ka na olu farisogo minɛ fanga yɛrɛ la nka an faw tɛ la jɔlɔkɔ bilala olu farikolo la o sen ni o bolo de la k'o siri nka anw ta jɔlɔkɔ bɔla an sen ni an bolo la k'a don an kan na sisan a bɛɛ b'a lɔn ni ko kan ka kɛ bi anw bɛ jufali le
an bɛ jufali le da kɔrɔ sisan ka an jufa k'an faga san kelen kɔni donc ko fila kɔni don an karamɔgɔ de ko ten a ko farafin ko a ka farafin ka ko kɛla bili kuncɛma bori de ye anw bɛ ka bori bili le kuncɛma i b'a dɔn kɔni bili kɔni kuncɛma bori kɔni dan b'o la o n'i sera bili dan na a bɛ fɔ min ma ko dal étage kuncɛma bori kɔni anw b'o de la étage dɔ mana janya ɲa o ɲa a tɛ kuda kelen kɔni sɔrɔ n'i sera bili kɔni dan na ko fila i k'i jɔ walima i ka continuer k'i yɛrɛ kankari a sera sa farafindenw k'i jɔ ci sa k'i jɔ k'i kɔfɛ ka tagasi yɛrɛ le sinon dirikɛla an na sa dɛ kana an bolo bɔ ɲɔgɔn bolo pewu parce que o ka système ye o de ye o c'est à dire ka bɛɛ ɲugu ɲɔgɔn na si tɛ si fɛ farafinna bi farafin bɛɛ yɛrɛ c'est à dire que a yɛrɛ b'a nata a yɛrɛ b'a bisikiya k'a fɔ ale jugu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a farafin ɲɔgɔn kɔ k'a sɔrɔ juguba min bɛ yen sitana min bɛ fɔ dɛ sitana min nana fɔ anw ɲɛna sinon anw tun tɛ sitana dɔn olu yɛrɛ de ye sitana ye sitanaya wale bɛɛ dafalen bɛ olu yɛrɛ de la sitanaya kɛwale bɛɛ bɛ binnu yɛrɛ de la nabagatɔ ninnu dɛ golowulen ninnu sitanaya wale bɛɛ dafalen don olu yɛrɛ de la donc i b'a dɔn sitana min bɛ kofɔla o yɛrɛ fɛ dɛ o yɛrɛ olu yɛrɛ de ye sitana ye nka a tuma sera parce que ne yɛrɛ kun t'a miiri fiyewu k'a fɔ n bɛ ka kuma minnu mɛn nin ye k'a fɔ farafiden yɛrɛ hakili ko nin bɛ jigin farafin hakili la walahi ko dɔ bɛ yen walahi Sonko mari a bɛ ka ko dɔ labɛn a bɛ ka ko dɔ labɛn a bɛ ka ko dɔ laɲini siga t'a la fiyewu jɔ ye manden dɔ fɔ ko sinfɔ bɛɛ lajɛlen ma ko ma ka jɔ sabati ka banban o tɛmɛnen kɔfɛ an ka foli bɛ se an karamɔgɔw ma an ka delifa bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ mama sabu ɲuman jabate vraiment an b'a fɔ ko i sabu ɲuman walahi i ka mɛnkan in lamɛn a ye jiji dusukun na vraiment tiɲɛni ni fanga bonyana walahi tiɲɛni ni fanga bonyana tuma dɔw yɛrɛ la a bɛ ni ka kɛ jigilatigɛ ni jigilafoya yɛrɛ ye ni Sonko mari yɛrɛ min i dɛmɛ k'a lɔn k'a fɔ mɛridiw tɛmɛna minnu ta kun ka jugu ka tɛmɛ golofinna ta kan nka bi olu b'a fɔ la alihamudulilayi si t'a la dɛ fo ka kɔsegin dɔ fɔlen ma walahi dɔ fɔ de bɛ adamaden dɔ fɔ de bɛ i tagafan yira i la ne ka kunu filɛ o k'olu tɛmɛna cogo min na ka bi filɛ i yɛrɛ bɛ lihala min na bi sini ta o minɛ cogo i bɛ ɲɛ sɔrɔ o ma o tɛ kɔnɔna ban nka bi tiɲɛ fɔ yɛrɛ la farafinna farafindenw mako tɛ dɔ fɔ la kamasɔrɔ miirindi si de tɛ se ka taa ɲɛfɛ n'a ma kɔfilɛ dɔ fɔ ma n b'i fo kosɛbɛ k'a fɔ i jabatɛ i jɛnbaga tɛ ala ka ani dan ala ka hɛrɛ kɛ ani manden miirindi sinfo bɛɛ lajɛlen n'i ye dɔ fɔ filɛ an karamɔgɔ
Mahmoud Sangare Mali la Mahmoud Tanota Sangare a ka dɔ fɔ min bɛ yen ko Jaba kɛlɛ fɔlɔ ani Jaba kɛlɛ filanan n'i ye o kafa in lajɛ a kumana Faransi dɔ fɔ ka taa 1700 ka na 1000 ka na bila fo Jaba kɛlɛ fɔlɔ la Faransi lihala c'est-à-dire Europe yɛrɛ foroba lihala i b'a dɔn k'a fɔ n'i y'o kalan walahi i bɛ ko dɔ faamu i yiri bɛ ko caman faamu farafinna bɛ position min na i bɛ ko dɔ ye a ko kafa kɔnɔ Europe mansaw ani a namulakaw n'o ye a dinalakaw ye a tubabumɔriw o ye min lamirindi kan Europe o ye min na don mirindi yili la Europe o wagati kama c'est-à-dire mirindi olu yɛrɛ masalakan n'o ni namulakaw ni tun y'a filɛ olu tun tɛ 5% bɔ mirindi cɛma c'est-à-dire minnu tun bɛ les tiers d'État et les nobles et les religieux o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o tun tɛ 5% bɔ nka olu jamana fɛn bɛɛ jamana tɔnɔ 99% ou 18% tun ye olu de ta ye mais mirindi 95% a tun bɛ fɔ minnu ma ko dugudenw walima ko tɛgɛlankolow k'a don mirindi kunna k'a fɔ ko non ninnu b'alu sanfɛ ala le ye ninnu kɛ ten wa alu fana bɛ ninnu duguma ala le fana ye alu kɛ ten n'alu banna ninnu bolo dɔrɔn o ye aw kafiriyalen o ye aw bannen ye ala bolo o ye aw bannen ye sunkun mari ka dali cogoya ma o tun ye nin ladon mirindi kunna Europe an k'an baba an denw kan sinon karamɔgɔ a kana jigin an na dɛ a kana jigin an na a kana jigin mirindi la kojugu la sinon mɔgɔ caman bɛ ka ko in faamu mɔgɔ caman bɛ ka ko in ye aw bɛ ka min fɔ walahi mɔgɔ caman bɛ k'a ye nka i ka siyɛnni kɛ ka farisogo minɛ k'a siri ka mɔgɔ siri banajuba la jɔlɔkɔ la k'a siri tere la ani ka kelen bɛ yen i kana jɔlɔkɔ k'o kan nka i ka kuma dɔ fɔ o ye min bɛ o hakili minɛ jɔlɔkɔtigi in tila ka di ka tɛmɛ min hakili minɛna c'est-à-dire que i ka adamaden yɛrɛ minɛ k'a faga bilahi o ka fisa ka tɛmɛ a hakili minɛni kan ala an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka yafa an ma émotion wɛrɛ la kojugu la ala m'an dɛmɛ na ala farafinna suka mari min ka sini bɔ jɔnya jogo in bɛɛ kɔfɛ ala ka farafinna bɔ wallahi wagati dɔ sera ne miirila c'est-à-dire i yɛrɛ bɛ kuma lamɛn i ɲɛ bɛ kuma tiɲɛya la mais tellement sɛni ko in fanga bonyana hakili ma wallahi fo i dusukun bɛ lamaga koko i dusukun bɛ taa ka segin c'est-à-dire i yɛrɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na a filɛ nin ye ko i filɛ kaso min na nin dɛ ko bɔda filɛ i ɲɛ bɛ bɔda la sɛrɛrɛ mais foyi tɛ
k'i bɔ k'i minɛ dɛ mɛ i yɛrɛ kɛɲɛlen don ka wuli ka taama ka bɔ da fɛ ka bɔ fɔɲɔ la i yɛrɛ kɛɲɛlen don foyi t'o kɛ fo i lajɔnya foyi t'o kɛ fo i lajɔnya kojugu don dɛ kojugu yɛrɛ hali bi ala ka karamɔgɔ vraiment ko in baraka bonyana o de kosɔn an ka banban tɛ o kan mais Europe ka ma se ka taa ɲɛfɛ abadan mais jɔn de nana kɛ sababu ye ka nin yilijɔnya nin bɔ Europe merili kun na dɔwɛrɛ tɛ dɛ weleweleyalaw le kɛla sabu ɲuman ye o de kosɔn weleweleya fanga ka bon Europe ka bon weleweleya philosophe ka di Europe ka ye ka tɛmɛ bereli bɛɛ lajɛlen kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ kamasɔrɔ olu yɛrɛ ka yilijɔnya ka jɔlɔkɔ tigɛ ka bɔ o yiri la philosophe ninnu de kɛla sababu ye nka philosophe ninnu ka kuma dɔrɔn kun tɛ dɛ o ye sɛbɛnni de kɛ ka sɛbɛnni ni kuma tugu ɲɔgɔn na o bɛ kuma minnu fɔ k'o sɛbɛn k'o kɛ kafaw ye mais o ye kuma o tigilamɔgɔw yɛrɛ o ka kuma ma se ka olu minɛ dɛ kamasɔrɔ tellement ninnu ka ko ninnu ka janfa donna ndereli yeli ma kojuguya o ka kuma ma se ka o yɛrɛ tigilamɔgɔw yeli la kunu fo minnu nana o kɔfɛ ka weleweleyala ninnu yɛrɛ salen kɔfɛ ka kafaw kalan olu le yiri wulila ni kafa ninnu miiriya ye k'a lɔn k'a fɔ ninnu ta ala ko tɛ foyi ko tɛ dɔrɔn magbanaya lo dɔrɔn ka mɔgɔw magbanaya ka escroquer ka miirili escroquer ni miirili ɲala kala dɔɔni manden dɔ fɔ filɛ o baara de la ten o de kosɔn ne kɔni bɛ min lase an karamɔgɔw ma aw ka jija kuma fɛn fɛn bɛ fɔla yen aw ka fara ɲɔgɔn kan anw kalandenw anw tɛ dɛ aw ka ninnu kɛ kafa kalawuluw ye ka kafa bɔ ɲɔgɔn ma min bɛ kuma namu kan o min bɛ kuma marilakaw jɔnya laka n'u kan o c'est ka kafa sɛbɛn ka don ka yɔrɔ bɛɛ fa pour que an den minnu bɛna na parce que anw yɛrɛ bako sala ka bɔ ala anw kɔni tɛ tugu sa se kɛla anw yiri la c'est à dire hali ni i yiri kunna sinon karamɔgɔ ye kuma da min n'u bolo dayɛlɛ farafiden yɛlɛwolo min bɛ yen min hakili farafiden minnu bɛ yen bi minnu hakili kɔni bɛ seni ma a ka ca la a kɛmɛ dɔ 80 i bɛ taa sɔrɔ a 90% i bɛ taa sɔrɔ minnu yɛrɛ ma janfa kalan fila in si la latinkalan ni arabukalan na olu le caman hakili kira se ka nin ye i b'a lɔn k'a fɔ nin kalan fila in a ma foyi ladon farafin ko makosa ni halaki kɔ quoi ni kuma fɔcogo ɲɛna kɔni a bɛ hakɛ to dɛ o de kosɔn waati bɛɛ ni ne sigila ne bɛ n waso waati bɛɛ ka ala tano ka duba n fa ye Sunko Mari sɔnna ne ma ni kalan fila in si kɛ awɔ ne ma kalan fila in si kɛ ni ko ma kalan fila in si kɛ n donna arabukalan na n danna kilasi 3 bɛɛ kɔni b'a lɔn kɔni kilasi 3 den mɔgɔ min ka kilasi 3 kɛ kalan dɔ kɔni na n'o tigi ko a ma kalan o kɛ mɔgɔ tɛ se k'a sɔsɔ kamasɔrɔ a tɛ foyi dɔn a la
nka ko dɔw bɛ na c'est à dire ile yɛrɛ hakili bɛ si k'o ye ten sunkun mari ka jɛn kɔnɔ nka nin kalanbaga fila in i bɛ taa sɔrɔ a kalanden fila dɔ karanin bɛ nka olu yiri tɛ s'a ma i n'a fɔ mama jabate ka kumata ninnu sisan olu hakili i b'a dɔn k'a fɔ a jɔnyalen don wa kalan fila in dabɔla le ka jɔnya juru la kurakuraya mirindi kan ka juru bɔ an sen na ani an sen n'an bolo la k'a gbɛrɛndɛ an kan na o kɔni o ye k'i tɔ jufalen bon sisan an bɛ yen de japon ye min la sini kan kɔrɔkɔrɔ tɛ n ko sini japon japonais kun y'a ka wulu fisaya chinois ye japonais a kun y'a ka wulu a ka wulu a bɛ fɔ danfɛn min ma sungu kɔnɔ ko wulu ni tubabu b'a fɔ ko chien japonais kun ye a ka wulu la fisaya chinois ye kabako don japonais kun y'a ka wulu fisaya chinois ye japonais kun b'o ka tolon labɛn k'a sɛbɛn salle da la ko il est permis à un chien de rentrer ici mais interdit à un chinois de rentrer c'est-à-dire japonais kɛ ni a ka wulu bɛ don nin yɔrɔ in na yan nka a balilen don a latɔlen don chinois ka sen tuye wulu n'a ka wuluya wulu tun bɛ don yɔrɔ dɔ la japon wulu y'o bolo nka chinois a sali kɛ ka wulu fisaya adamaden ye nka mɛ bi sini bɛ min bi c'est à dire chinois tun tɛ se k'a miiri fiyewu k'a fɔ ko ale ni japonais ye danfɛn sofa kelen ye japonais cɛ kelen bɛɛ tun bɛ se ka don chinois cɛ 100 cɛ ma a b'a sago k'o la a tɛ jigin a si miiriya la fiyewu k'a fɔ an ka ja la ka minɛ c'est à dire que o tellement digikɛla o yiri la quoi mais bi japon bɛ min bi chine ni japon cɛ bɛ cogo di bi mbadenw chine filɛla cogo di o dɔfɔw ma tun bɛ o bɛ yen olu kosɔn kan tɛ sɔrɔ mana ko ale jarabilen don lɔnni min na ka tɛmɛ lɔnni bɛɛ kan ko ye lɔnni 3 de ye mɛ n bɛna lɔnni 2 ta ko ye dɔfɔ ani duguma sɛbɛn géographie a bɛ fɔ de c'est ça dɔfɔ ni géographie parce que dɔfɔ ni géographie bɛ taa ɲɔgɔn fɛ histoire géo parce que n'i ka histoire dɔn cogo o cogo histoire dɔfɔ tɛmɛna kɛnɛ min kan a tɛmɛna dugukolo fan minnu kan n'i ma olu o géographie lehalaw lɔn tuma dɔ b'i ka dɔfɔ lɔnnɔya jɛn donc an kan ka an intéressé kosɛbɛ dɔfɔ la kan sɔrɔ ko lɔnni 3 in a ko diina dɔfɔ ani géographie mais ni 3 bɛɛ fana ka ɲi c'est à dire nin bɛɛ kan an kan ka intéressé nin bɛɛ la kamasɔrɔ diina ko fana kɛla fɛnba de ye mɔgɔ jɔnyalaw profitela min fɛ kosɛbɛ ka diɲɛ mirindi caman jɔnya hali Europe ta min filɛ tan diinɛlakaw de ye ni faamaw k'o dabila file kelen na an karamɔgɔ Jabate ayiwa e nɔlen nin ye dɛ nin sɔgɔmada la i k'a dɔn kuma ma nɔgɔn anw ma ni kɔni ye fatɔ bila kuloci la ayiwa n'a tɔ nana laban min ma i bɛ jɔ n'a ye dɛ e ka kuma de wolola nin bɛɛ la sinon anw kɔni tiɲɛna manden mirindi lamɛnni fanga
a mɛn kan kelen wallahi a mɛn kan kelen ne bɛ tile ka lamɛn ka si ka lamɛn n bɛ sunɔgɔ ka to avocaliw lamɛnni la avocali kelen a tɛ tɛmɛ n kan tellement baara min bɛ la a nafa bonya kojugu an kɔni bɛ kuma laban ni min ye Europe tilala philosophie minnu ye Europe tila o ye nin kuma kɛ nka o ye min tɔgɔ la min barika bonyana ka tɛmɛ a kan fɛfɛ o de kɛra sɛbɛnni ye ka dalilu sɛbɛ bibuli ye yɔrɔ nin fɔ tan nin yɔrɔ nin tɛ tiɲɛ ye min ye tiɲɛ ye o filɛ nin ye an ka diinɛmɔgɔw bɛ ka kuma in fɔ o kuma in tɛ tiɲɛ ye o yɛrɛ filɛ nin ye o b'o yɛrɛ ka nafa le makaran o dalilu filɛ nin ye a ye sabari a ye kafaw sɛbɛ n'a ka kafaw sɛbɛ n'anw yɛrɛ fana ye kafaw kala i n'a fɔ Kande Solomana ye n ko dalilu kɛnɛ sɛbɛ cogo min na k'a bila n komɔgɔw sago la mun kosɔn n komɔgɔw ye se k'o yɛrɛ makanga ni o ye daro gbɛlɛn nangaraba mɔgɔ magbanalaw bolo ɲakɔrɔ mun kosɔn minnu bɛ fɛ ka tiɲɛ bin ni nkalon ye ka sɔrɔ tiɲɛ don o tɔgɔ le ye ko toɲa wuya tɛ se ka kɛ foyi ye fo wuyali a tɛ laban foyi ma fa bɛ wuya hali bi toɲa ala ka an kɛ toɲa mɔgɔ ye kamasɔrɔ ale le bɛ to a ɲɛma ale le ye nature nka wuya o mana san wɔɔrɔ bɔ ɲaɲa ma a laban de ye wuya ye ko wɛrɛ s'a dan ma siga foyi t'a la n b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw ni jɔ kana anw jɔnya ka mirindi jɔnya diinɛlakaw bɛ mirindi kawandi ala tɔgɔ la k'a fɔ mirindi ye c'est-à-dire ka fantanya ni dɔ diya don mirindi la ka yɛrɛ ka fɔ mirindi aw filɛ min na tan nin n'a bɛ nin dɔn diɲɛ ni sɛgɛ ani diɲɛ fantanya place min bɛ nin na aw place min bɛ lahara ala fɛ yen n'aw b'o dɔn a tɛ nata fiyewu fɛntigiya fɛ fɛn fɛn bɛ aw bolo a b'a bɛɛ cɛ ka di mɔgɔ wɛrɛw ma a tɛgɛlankolon ka si c'est à dire que ko i t'a nata abadan i ka su kelen ni tile kelen kɛ ka i bololafɛn tɔ t'i bolo quoi bon nin fana kuma surufa nana an ka hadisaw la fana nin kuma surufa ninnu fana nana hadisaw kɔnɔ même chose identique a kumaw n'i y'a suma nin kuma nana bibuli de kɔnɔ dɛ nka a kuma fana identique nana hadisa kɔnɔ même chose ka fantanya diya don mirindi la c'est-à-dire i bɛ t'i baara kɛ kabatun k'o bɛɛ cɛ k'o lafili k'i dɔgɔbɔ i ka sunkun ala ye i garijɛgɛ don sunkun fɛn minnu la ni kuma fɔcogo ɲɛna ka olu dɔgɔbɔ i la yɔrɔ janamɔgɔ ka bɔ ka na o ta o de ma an ka mansa dɔ bila ka an ka sani bɛɛ cɛ ka taa o bɛɛ lafili a tɔgɔ ye di jamana jumɛn na yɛrɛ ma dɔn kafa ko don quoi kafa ko don quoi ko in hali bi ala bon après a bɛ yafa ma kuma ma nɔgɔ anw ma kosɛbɛ nka karamɔgɔ sabu ɲɔgɔn ye maa ma an bɛ nankin fo o tumanin kelen na a ma ɲinɛ an ka kolokoto kɔ le maréchal invincible awɔ se ma kɛ cɛ min na fiyewu kolokoto balanko fɔ awɔ ko an b'a dɔn a tulo b'an na a ɲɛ b'an na
alna so on ku talela an yin talela ka fo ko amba do ka fo ka diga ka fo atara yoro mina yinga samani yayi wa bena jija in fana ina fa ya jija an tuga mina an ga segin ka do an kalala wala me karamɔgɔ in fo bawo karamɔgɔ in jɔra an fɛ tumaw la tuma mun na an yɛrɛ tun tɛ se ka jɔ an yɛrɛ ye karamɔgɔ in kɛra n ka mɛn balan ko fɔ nin na karamɔgɔ in kɛra samasen ye a kɛra samasen ye ka jɔ anw fɛ a kɛra samasen ye ka jɔ an fɛ ka a tɛgɛ kun jɔ an ka ferekew la ka tila k'u fereke cogo yira an na ka tila k'u fereke foni cogo yira an na ka tila ka u ferekew foni sira yira an na a y'a cogoya yira an na ka tila k'a sira yira an na o la an tɛ se ka karamɔgɔ in fo ka se a dan na nka an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn k'a y'a bila yɔrɔ min na ko anw fana bɛ a nɔ kan koyi ka an b'a nɔ kan ko magwana ɲuman k'ale ni ɲɛ nin cɛ in kun ye magwana ɲumanba ye ko ale ni ɲɛ ko anw ni kɔ ko nin kun ye tasi bila ye ka se a ma ko an b'a kɔ koyi an b'a kɔ an ka ŋaraw y'a fɔ cogoya min na ko segu ko maa bɛ maa kɔn segu la ko segu ye ko maa si segu taa bali tɛ k'an b'o fɔ kolokoto ɲɛna k'an b'a dɔn k'a b'a dɔn ko nko nka k'an fana bɛ yen k'an segu taa bali tɛ koyi bawo i min'i kɛ cogo cogo diɲɛ in kɔnɔ yan i ɲɛnama tɛ bɔ yan fiyewu hali ni ye fila ye hali n'i ka kegu i ɲɛnama kɔni tɛ bɔ yan dɛ o dakuruɲɛ fila tasibilaw olu tɛmɛnen kɔfɛ ka nankara lase an ka kantigi ka mɛnkan bilalen ma n'a ka kumada min ye baarakɛla ko ye baarakɛla minnu n'an balimaw n'an sinjiw n'an dɔgɔ n'an kɔrɔw minnu bɛ bɔ an ka togodaw la an'an ka dugu misɛnninw la ka na duguba kɔnɔ k'u bɛna walama ko bɛ daw la k'u bɛna furu nafolo ɲini walama k'u bɛna nafolo ɲini n bɛ fɛ ka n kɛra lase o de ma hali n'a sɔrɔ an ka nankin kolokoto setigi tiɲɛtigi keyita nin karamɔgɔ in nin ma nɔgɔn dɛ nka n'ale kɔni tuma ni ɲɛ sa kɔni baara de b'i bolo baara yɛrɛ yɛrɛ de b'i bolo n'ale tuma ni ɲɛ ka ban a nɔgɔyalen o ye nka n'a ta o ta komi manden dɔ fɔ kɛnɛ ye miirinaw lase yɔrɔ de ye an fana bɛ bɔ k'an ka miirina marasani lase k'a fara karamɔgɔ ka belebele kan sigasi t'a la an kɔni bɛna mun bɛɛ fɔ sa ni jɛgɛ bɛ ji la sama ka bɔ o la sigasi t'a la tɔ tɛ to bɛrɛ ni foyi ye nka n'a ta ta an bɛna fɔ ko jɛgɛ bɛ ji la ka sɔrɔ k'an ka tɔɔniw da o sanfɛ n bɛna ko maa kelen danbaga kelen sebaga kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen ayiwa foli ni waleɲuman dɔ bɛ manden dɔ fɔ kɛnɛ sinfon bɛɛ lajɛlen ye ko aw balimakɛ ni aw ka kalanden ni mankan don cɛkura setigi jakite ayiwa k'an kunna bɔ manden dɔ fɔ kɛnɛ kan sɔgɔmada in na bawo 10 heures de bɛ anw fɛ yan sɔgɔma k'an donkan kɛ nin daɲɛ 7 in ye walama nin daɲɛ sɔkɛ in ye ka bɛn an baw yɛrɛ ka ko daminɛ kumaw ma o la sa k'a fɔ ko den bɛɛ bɛ a fa nɔ la fa yɛrɛ fana bɛɛ bɛ a fa de nɔ la sigasi tɛ min na an bɛ an bɛnbaw de nɔ la o de kama an bɛɛ bɛ fɔ an jamu na hali n'a sɔrɔ an bɛ fɔ an tɔgɔ fana la nka an bɛ fɔ an jamu de la kosɛbɛ bawo an y'o ta bɛnbaw de nɔ kan hali n'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ an yɛrɛ ye nka jamu kɔni an b'o ta faw nɔ kan faw b'o ta u faw nɔ kan o la sigasi tɛ kuma in na koyi an b'an bɛnbaw de nɔ kan o la k'a fɔ ko a tun kɛra tile 2 ye
nga makeni nyina bulukoro degun ka ben école blama demsanu ni ufaire no ndere anta imake kabago sawa dombe kalana fawbe kalana nga bashite ambe baw ya irana kafo ko nyina me ya nyira de kala kate ban awo te ban few la o de kran tunu sababu ya ni ko raw nga o fanga ka bon ala ko sobe kamande ndo fo kena sin fo be fo kadam ne kantigi bere la kana sanga makroma kana se anga kuna foni kala tigi ma nyana ma yele ba karabenta kana sanga kurundu masama jama bere lo watara fo kana se anga kombo ma nanga kudonao ko manyi na baba nan ko nere fa ko ma fo ka barkada aka chasirila naka ulika jo anaka somina kunu kuma nunu abe munun ke no be an somina kunu kan blan yilila awo ba mo do be anya yela nunu abe to manga ata yilila boy ay ata yilila fiu la le ka kuma ban blan yilila kusube ankara mo bakisi makara benta ko to fo e karai ka bela jelen fo nunu jurula no manyine anga nankin ko awo setigi chantigi keta imana lela mentuma otuma ne rebe ni sodia ntona to bora nina ba nini kara mo kala ngi sugu to bora sika sita la mo mana to ka fili auto la aya obene de krota koi awo obene krota kusobe wa kadinye de awo kadinye kusobe aya kantigi bere Glebe la serekana ni dongli ni kadi ni molanga bu aw ma ko parce ni mega nganaw de fo amma ke nganaw ye fo no ko ngangon be nganaw no kan sika sitala ni mo ngon madeli ngana ko ni ni ya nyi sika fa ma ko ngana non te ha am ngana munu no kan ya setigi chentigi ketaw balango fonu ba karabenta ni ba kizima karabenta ni bamana anfa bamana ni anfa bisu ni nana ba sampebdo kabago de ko to ko foy karaye na madumyo abe kologoto imo tepu nunu de ngana uye nga abe fotu amina ko mo lu tekene kono ni watina ambe ma dun ko de ko jegete ko mina ko torio la kabile bay ayo aya jo nyira kan take ya jo ayo la sera li kan jara nye ko sebe bifu ola kankara la si kuma da blalen kan ma ka donye fo ala ya do anga nanki ale anya folike ale anya folike tugala afuka gu ka bo tugamina nga ya do nga sanfe kuma la nya ira ka fo ambalma ubebo anande una sinju ubebo tugu dawla ni dugu misanula kana ubebo dugu misanula ni tugu dawla kana kube dawla ani dugu baw kono kana nafulo nyini na wala mafuru nafulo nyini na achawbola musobola nunana tumadola ubegela usoro kusebe ni fla bebe segengui nga ibaye ka fo musuma unde ka segenga bungu sube ka temeche manka bawo musuma ndo be na ina fo mbulu dalen fleja kambe minkani ni minkera doy ibado ka fo ko ni shikado ko kusube ni shikado ko kusube dumbe barade ke ka damene klebo fo ka tabla klebina ube wuli benye wa bebe da umye sika site ola mena lu barakela nunu ni segente fly ni nyaninte fly sika tala o kelengo ni uboye onyela ukani ko nuna wa ni asaraw dikma o fana sira gelaw be soro o saraw nunu fana dilila wa saraw nunu rete brebo koy wa kele ni kemeduru ka kalo kelen ke barala ken wa fla wa saba kalo kele ba ke barala ibe wuli benye bebe dainye wala ni fenya nganga mina je kusube ka jatemine
awo alna soro ute sosra ute kuran sara ute jisra o fana bala ngofo o nganga kuma te unofe ngakuma be min nofe o de ankara mo karasira mima setiki chantiki keta no ye kanke ya koi awo mbraba faka dofo de kan bawo abefo ko kanke ya do ankara mo somina kanke ya ina o kuma caman be a b'an sɔmina kunu k'an yiri sigi kankeya in kan nka tuma caman i b'a ye mɔgɔ fanba tɛ kankeya ko in faamu bawo ko in bɛɛ fereke bɛɛ munumunu don k'a don kankeya in kɔrɔ minɛ fereke bɛɛ bɛ kankeya in de la o la n b'a fɛ ka kankeya in de ɲɛfɔ mun yɛrɛ de y'ale a bɛ fɔ mun de ma ko kankeya y'a dɔn kankeya a bɛ fɔ de ma ko système faransikan na o la mun yɛrɛ de ye système in ye système yɛrɛ ye mun de ye n'i y'a mɛn ko kankeya a kɔrɔ de ko fɛn min bɛ a yɛrɛ labalo c'est à dire que n'i ye fɛn dɔ sigi sisan ale ka se k'a yɛrɛ labalo o de ye kankeya ye a bɛ segin a yɛrɛ kan k'a yɛrɛ labalo n'a a daminɛ bɔra la ka ban ale yɛrɛ bɛ taa n'a yɛrɛ ye quoi ale yɛrɛ bɛ taa n'a yɛrɛ ye o de ye kankeya ye o la i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ ye cogo minnu nana di anw ma ni yirifundo minnu ni anw karabara ka don olu fɛ cogoya dɔ la walima cogoya wɛrɛ la yirifundo ninnu ye kankeyaw de ye minnu ni donna u da fɛ dɔrɔn a b'a yɛrɛ labalo de yanni ka bɔ sa o bɛ kalanba de ko fɔ ani jurukotɔba ani jagɛlɛyaba bawo mɔgɔ mana i kɔgɔ da kankeya kɔgɔ la kankeya bɛ o tigi kɔgɔ de kari awɔ bawo tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ fanba de tɛ ja min dalen don a kɔnɔ ni mɔgɔw bɛ ka bɛn a kɔnɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ fanba de tɛ ɲɛdɔn o la ni mɔgɔ fanba tɛ ɲɛdɔn o la mɔgɔ min bɛ dɔ kalama i n'a fɔ an karamɔgɔ filɛ cogoya min na setigi cɛntigi keta a n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ kulu ninnu kan olu minnu bɛ dɔ kalama kankeya ko la i b'a ye k'a fɔ ko kankeya bɛ a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na fo ka dankari olu de la la tuma dɔ la dan bɛ kariw la mɔgɔw yɛrɛ ɲinama koyi bawo o b'a sɔrɔ olu sɔmina kununen don ka se kasaka min ma i b'a sɔrɔ olu bɛ mirindi minnu cɛla mirindi sɔmi mana kunun ka se o kasaka ma o de b'a to i b'a ye k'a fɔ an ka cɛba bɛɛ n'i ye miiri u bɛɛ la i b'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ faga walama u bɛɛ bɛ latunu cogoya dɔ la walama cogoya wɛrɛ walama dɔw yɛrɛ bɛ soma yɛlɛma koyi an ɲinama kɔni mina an k'a b'o de yira mɔgɔ la o tumanin kelen na mɔgɔ minnu bɛ sanfɛla sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a sɔrɔ olu de bɛ o kankeya in labɛn wa kankeya in e k'a o tele lajɛ n'i ka fɛn bɛɛ tɔnɔ bɛ taa se o mɔgɔ ninnu de ma hali n'a sɔrɔ e t'a ye o cogoya la la kankeya b'o cogoya de la o cogoya kelenw fana la dɛ wa a b'o kɛ ka y'a dɔn ko bɛ yen n'i bɛ namara don mɔgɔw ma ko la i tɛ se ka n'a bɛɛ sigi nkalonifin kan ayi n'i y'o kɛ dɔrɔn i tɛ mɔgɔ sɔrɔ nka u bɛna tiɲɛ dɔ de ye min bɛ dayɔrɔ sɔrɔ mɔgɔw hakili la u bɛna o fitinin de ta ka sɔrɔ ka nkalon n'u y'o tiɲɛ 100 n'u y'o ta o bɛ sɔrɔ ka nkalon 97 o bɛ sɔrɔ k'o sigi o sanfɛ o la kankeya bɛɛ bɛ kɛ ten de sabu i mana sen k'a woloma kuma o kuma i bɛ taa tiɲɛni dɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la min bɛ se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka mɔgɔw ka hakili ka dayɔrɔ sɔrɔ o la e m'a ye o la kankeyaw b'o cogoya de la o de la afiriki bɔ ka go kosɛbɛ kosɛbɛ fo kalanba ni jateminɛba ka kɛ nantigiw ɲɔgɔnnaw ye o la an ka segin ka na don an ka kuma kɔnɔ sisan ni kankeyaw ɲɛfɔra sisan i b'a ye k'a fɔ baarakɛla ninnu u bɛna condition minnu na kabako de don nankin bɔra ka ɲɛfɔli kɛ sigasi t'a la u bɛna n'u nana dugubaw kɔnɔ a ko ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ dɔw bɛ garisɛgɛ sɔrɔ ne yɛrɛ delila ka dɔ ye ne yɛrɛ terikɛ ni min bɛ siko ye olu yɛrɛ ka so baarakɛla dɔ tun bɛ yen o tun bɛ so min kɔnɔ luwanse sow de tun don baarakɛla min tun bɛ yen baarakɛla in nana garisɛgɛ sɔrɔ a ye garisɛgɛ sɔrɔ a ɲininkara garisɛgɛ in tigi la a tigi tɛ se ka fɔ a ye hakɛ to a tigi tɛ se ka fɔ
a ɲiningalen komi a tɛ ɲɛfa a ka dɔ fɔ sisan a ko ale kɔni t'a tigi dɔn nka ko a tigi nana ale ma su fɛ ko ka don dibila ale kan so kɔnɔ ko ka taa ale nɔfɛ ale a magalen ale la ale y'a ɲininkali kɛ ko jɔn don k'a tigi fana ma kuma a tigi ma kuma ale yɛrɛ fana ko tɛmɛna o cogoya la fo ka n'o kɛ garisɛgɛ ye i b'a ye k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye nka mɔgɔ de don tuma dɔ la min yɛrɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ i m'a ye i b'a sɔrɔ menasi de kɛlen don walama ko wɛrɛw de bɛ sen na kosɛbɛ kosɛbɛ n tɛna kuma ka tɛmɛ kosɛbɛ n'o tɛ i bɛna mɔgɔ dɔw mana lamɛn u bɛna bɔ a tigi kalama la ko dɔw de don minnu tɔgɔ tɛ se ka fɔ kosɛbɛ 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 baarakɛla bolo a lasirannen ni fɛnw nka a fɔli ka gɛlɛn f'u bɛ taa kuma dɔw fɔ minnu yɛrɛ tɛ dayɔrɔ sɔrɔ hakili la cogo si la la a bɛ olu yɛrɛ ka maaya den mana na don a la a kan ka sunɔgɔ min kɛ a kan ka ale yɛrɛ kan ka kɛ maa ye cogoya min na o bɛɛ de bɛ minɛ ale la a bɛɛ de i n'a fɔ an ka nanki y'a ɲɛfɔ cogoya min na bawo ale bɛ kuma ni kasaka min i b'a sɔrɔ tuma caman to olu kalama o la n'i ye Segu Turew lajɛ ka Toma Sankaraw lajɛ ka Mwalimu Nyererew lajɛ ka Augusto Netow lajɛ ka Steve Biko ninnu lajɛ ka na Malcolm X ninnu lajɛ Lahaji Mohammed ninnu ni Kwame Turew ani Kwame Nkrumah ninnu Kanguragua Mwalimu Kanguragua Nyerere ninnu n'i ye ninnu lajɛ a tɛ fɔ ka ban a ka ca Modibo Ketaw a ka ca quoi Yambo Wolo Jamu a ka ca kosɛbɛ n'i y'u bɛɛ lajɛ dɔw fagara wa dɔw yɛrɛ soma yɛlɛmana k'a sɔrɔ u ka miirina ma se ka faamu an fɛ bawo kankeya de bɛ anw dɛsɛ ka yeli kɛ an fanba kɔni kankeya bɛ an fanba de dɛsɛ ka yeli kɛ i n'a fɔ an kan ka yeli kɛ cogoya min na kankeya b'o kɛ cogo di bawo n'i y'a ye kankeya yɛrɛ de bɛna diɲɛ ye cogo dɔ de di aw ma dɛ k'a fɔ k'o de ye ɲɛnamaya yɛrɛ de kɛcogo ye bi na n b'o dama di o dama dɔ ye jumɛn ye n'i ye kalan dakun lajɛ sisan an bɛɛ b'a ye de k'a fɔ ko n'i taara kalanyɔrɔ la k'i kan ka tila kalan de la ka baara kɛ gouvernement kɔnɔ walama dɔ k'i sa baara la k'i saraba d'i ma i ka telebaw san ka bila i ka so kɔnɔ ka karo ɲumanbaw da i ka so kɔnɔ ka so étage baw jɔ ka mobili ɲumanbaw san ka fauteuil baw san k'o bila k'i da o kɔnɔ ka tele lajɛ kankeya b'o de yir'i la wa k'a yira k'a fɔ ko de ye e selen ko de ye e kɛlen ka ɲɛ sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la k'a sɔrɔ ɲɛnamaya ɲɛsɔrɔ bɛɛ la kɔ o de ye o ye ɲɛnamaya ka ɲɛ sɔrɔ ɲɛnamaya la dɛ o bɛɛ la kɔfɛla dɛ o de ye ka e ka ɲɛnamaya ka bɛn soba sanni ma ka karobaw da o kɔnɔ ka fauteuil baw san ka bila o kɔnɔ ka telebaw san ka bila o kɔnɔ k'i da o kɔnɔ ka Real ni Barça ka match lajɛ ɲɛnamaya sansɔrɔli bɛɛ la kɔfɛla dɛ o de y'o ye maintenant kankeya baarakɛla ko in ye kankeya fitinin dɔ de ye i n'a fɔ kankeya belebeleba bɛ ka min kɛ anw tɔw bɛɛ lajɛlen na anw minnu fana bɛ o kankeya belebeleba in kɔnɔ anw fana bɛ minnu sanfɛ an fana bɛ ka kankeya in de la baara olu kan a cogoya kelen na kɔni bawo n'i y'a lajɛ a n'o de ka surun cogo sugu bɛɛ lajɛlen na i m'a ye k'a yir'i la dɔrɔn k'a fɔ anw bɛ baara la mɔgɔ t'an bolo k'an ka tobiliw kɛ ka denw minɛ ka yɔrɔw fura e kana ye k'o kɛ nin baara kalawuru in ka sɔrɔ ka nin wari fitinin ta k'a d'i ma i tɔɔrɔlen don e kɔni ni hɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye ani sɛgɛnnafiɲɛbɔ e n'o tɛ ɲɔgɔn ye abada i m'a ye o la i b'ale yɛrɛ de ka maaya minɛ a la o la hakili min b'ale la n'ale kan k'o labaara k'o fara ɲɛnamaya in kan walasa an bɛɛ ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛnamaya in lawuruki ale ka o hakili bɛ minɛ a la i komi n'a fɔ anw farafin fanba bi kankeya ale kɛlen don k'an ka hakili de minɛ an na anw kan ka min na baara k'a ka sebagaya ɲini o sebagaya in kɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa walasa ɲɛnamaya in n'o ye jaaba kɔnɔna ye an ka se k'a lawuli bawo jaaba yɛrɛ fana kɔnɔna ye kankeya dɔ de ye mɛ o ye kankeya sunkunma de ye o la danfaraba bɛ kankeyaw ni ɲɔgɔn cɛ
kankeya dɔw ye labɛn de ye ka mɔgɔ dɔw dɔ soronga ka mɔgɔ dɔw exploiter u b'a fɔ de ma ko l'exploitation de l'homme par l'homme mɔgɔ dɔw ka mɔgɔ dɔ soronga o kankeya ye kankeya labɛnnen de ye mɔgɔ dɔw ka nafa dɔrɔn kama nka kankeya wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu ye sunkumaw de ye minnu ye kankeya sunkumaw ye o la i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na tiɲɛ dɔ de bɛ ta ka nkalon caman da o sanfɛ n'o tɛ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ na hali minnu ka mɔgɔw tun bɛ na dugubaw kɔnɔ ka na u sigi yen duguw mana bonya ka bɛn fɛnw ma o tun b'u kɔrɔkɛdenw ni dɔgɔnindenw minɛ ka na u fɛ yen nka o tun tɛ kɛ nin cogoya la dɛ olu tun bɛ minɛ de i n'a fɔ u yɛrɛ wolodenw u n'u wolodenw de tun bɛ si u n'u c'est à dire que bien vrai k'u ma bɔra duba la dɛ an ka togodaw ni fɛnw na nka den minnu bɛ na tuma dɔ la o denw yɛrɛ minɛ cogo bɛ ɲɛ hali n'a sɔrɔ ka baaraw bɛ bɔ ɲɔgɔn ma o minɛ cogo ka ɲi ka tɛmɛ hali u bɛna minnu yɛrɛ fɛ olu yɛrɛ denw kan a tun bɛ kɛ ten ala minnu yɛrɛ ma kɔrɔ an y'o dɔw ye an ɲɛ la nka o de bɔra la pewu k'a tɔ kɛ sɔrɔ ye ka ɲɛnamaya yɛrɛ ye cogo dɔ de nana di anw ma o kankeya in kɔnɔ o la finalité o de ye sɔrɔ ye c'est à dire que i bɛ ko o ko kɛ o bɛɛ laban ka kɛ e ka sɔrɔ kɛ ye quoi sɔrɔ mana kɛ cogo o cogo la a laban o ka kɛ sɔrɔ ye e bolo o la e mana ko o ko kɛ e mana tɛmɛ sira o sira fɛ nka ni e laban de ye sɔrɔ kɛli ye o bɛɛ ka ɲi o kankeya y'o de ye k'a sɔrɔ anw dun tun fɛ yan ko bɛɛ laban tun ye mɔgɔya de sabatili ye o de ye dɛlakaya sunkuma in ye ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ laminimini i mana ko o ko kɛ nka n'a laban de bɛ kɛ ka mɔgɔya de lasabati ka mɔgɔya de lawuruki o de tun ye kow ye o de tun bɛ jateminɛ tɛmɛ tun bɛ ko sira fɛ o la nin kankeya fila yɛrɛ kɔ donnen don ɲɔgɔn na a kɔ donnen don ɲɔgɔn na de Japon ye min la sini kan kɔrɔkɔrɔ tɛ n ko sini Japon japonais kun y'a ka wulu fisaya chinois ye japonais a kun y'a ka wulu a ka wulu a bɛ fɔ danfɛn min ma sungu kɔnɔ ko wulu ni tubabu b'a fɔ ko chien japonais kun ye a ka wulu la fisaya chinois ye kabako don japonais kun y'a ka wulu fisaya chinois ye japonais kun b'o ka tolon labɛn k'a sɛbɛn salle da la ko il est permis à un chien de rentrer ici mais interdit à un chinois de rentrer c'est-à-dire japonais kɛ ni a ka wulu bɛ don nin yɔrɔ in na yan nka a balilen don a latɔlen don chinois ka sen tuye wulu n'a ka wuluya wulu tun bɛ don yɔrɔ dɔ la japon wulu y'u bolo nka chinois a sali kɛ ka wulu fisaya adamaden ye nka mɛ bi sini bɛ min bi c'est à dire chinois tun tɛ se k'a miiri fiyewu k'a fɔ ko ale ni japonais ye danfɛn sofa kelen ye japonais cɛ kelen bɛɛ tun bɛ se ka don chinois cɛ 100 cɛ ma a b'a sago k'o la a tɛ jigin a si miiriya la fiyewu k'a fɔ an ka ja la ka minɛ c'est à dire que tellement digikɛla o yiri la quoi mais bi japon bɛ min bi chine ni japon cɛ bɛ cogo di bi n badenw chine filɛla cogo di o de fɔ o ma tun dɛ o bɛ yen olu kosɔn kante solomana ko ale jarabilen don lɔnni min na ka tɛmɛ lɔnni bɛɛ kan ko ye lɔnni 3 de ye mɛ n bɛna lɔnni 2 ta ko ye dɔfɔ ani duguma sɛbɛn géographie a bɛ fɔ de c'est ça dɔfɔ ni géographie parce que dɔfɔ ni géographie de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ histoire géo parce que n'i ka histoire dɔn cogo cogo histoire dɔfɔ tɛmɛna kɛnɛ min kan a tɛmɛna dugukolo fan minnu kan n'i ma olu o géographie lehalaw lɔn tuma dɔ b'i ka dɔfɔ lɔnbɛya jɛ donc an kan ka
a intéressé kosɛbɛ dɔfɔ la kan sɔrɔ ko lɔnni saba in a ko diina dɔfɔ ani géographie ni saba bɛɛ fana ka ɲi c'est à dire nin bɛɛ ka an kan ka intéressé nin bɛɛ la kamasɔrɔ diina ko fana kɛla fɛnba de ye mɔgɔ jɔnyalaw profitela min fɛ kosɛbɛ ka diɲɛ mirindi caman jɔnya hali Europe ta min filɛ tan diinɛlakaw de ye ni faamaw k'o dabila file kelen na an karamɔgɔ Jabate ayiwa e nɔlen nin ye dɛ nin sɔgɔmada la i k'a dɔn kuma ma nɔgɔ anw ma ni kɔni ye fatɔ bila kuloci la ayiwa n'a tɔ nana laban min ma i bɛ jɔ n'a ye dɛ e ka kuma de wolola nin bɛɛ la sinon anw kɔni tiɲɛna mande mirindi lamɛnni fanga a mɛn kan kelen wallahi a mɛn kan kelen ne bɛ tile ka lamɛn ka si ka lamɛn n bɛ sunɔgɔ ka to avocaliw lamɛnni la avocali kelen a tɛ tɛmɛ kan tellement baara min b'i la a nafa bonya kojugu an kɔni bɛ kuma laban ni min ye Europe tilala philosophie minnu ye Europe tila o ye nin kuma kɛ nka o ye min tɔgɔ la min barika bonyana ka tɛmɛ a kan fefe o de kɛra sɛbɛnni ye ka dalilu sɛbɛ bibuli ye yɔrɔ nin fɔ tan nin yɔrɔ nin tɛ tiɲɛ ye min ye tiɲɛ ye o filɛ nin ye an ka diinɛmɔgɔw bɛ ka kuma in fɔ o kuma in tɛ tiɲɛ ye o yɛrɛ filɛ nin ye o b'o yɛrɛ ka nafa le makaran o dalilu filɛ nin ye a ye sabari a ye kafaw sɛbɛ n'a ka kafaw sɛbɛ n'anw yɛrɛ fana ye kafaw kala i n'a fɔ Kande Solomana ye n ko dalilu kɛnɛ sɛbɛ cogo min na k'a bila n komɔgɔw sago la mun kosɔn n komɔgɔw ye se k'o yɛrɛ makanga ni o ye daro gbɛlɛn nangaraba mɔgɔ magbanalaw bolo ɲakɔrɔ mun kosɔn minnu bɛ fɛ ka tiɲɛ bin ni nkalon ye ka sɔrɔ tiɲɛ don o tɔgɔ le ye ko toɲa wuya tɛ se ka kɛ foyi ye fo wuyali a tɛ laban foyi ma fa bɛ wuya hali bi toɲa ala ka an kɛ toɲa mɔgɔ ye kamasɔrɔ ale de bɛ to a ɲɛma ale de ye nature ye nka wuya o mana san wɔɔrɔ bɔ ɲaɲa ma a laban de ye wuya ye ko wɛrɛ s'a dan ma siga foyi t'a la n b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ni jɔ ka na anw jɔnya ka mirindi jɔnya diinɛlakaw bɛ mirindi kawandi ala tɔgɔ la k'a fɔ mirindi ye c'est à dire ka fantanya ni dɔ diya don mirindi la ka yɛrɛ ka fɔ mirindi aw filɛ min na tan nin n'a bɛ nin dɔn diɲɛ ni sɛgɛ ani diɲɛ fantanya place min bɛ nin na aw place min bɛ lahara ala fɛ yen n'aw b'o dɔn a tɛ nata fiyewu fɛntigiya fɛ fɛn fɛn bɛ aw bolo a b'a bɛɛ cɛ ka di mɔgɔ wɛrɛw ma a tigɛlankolon ka si c'est à dire que ko i t'a nata abadan i ka su kelen ni tile kelen kɛ ka i bololafɛn tɔ t'i bolo quoi bon nin fana kuma sugufa nana an ka hadisaw la fana nin kuma sugufa ninnu fana nana hadisaw kɔnɔ même chose identique a kumaw n'i y'a suma nin kuma nana bibulu de kɔnɔ dɛ nka a kuma fana identique nana hadisa kɔnɔ même chose ka fantanya diya don mirindi la c'est à dire i bɛ t'i baara kɛ
kabatun k'o bɛɛ cɛ k'o lafili k'i dɔgɔbɔ i ka sunkun ala ye i garijɛgɛ don sunkun fɛn minnu la ni kuma fɔcogo ɲɛna ka olu dɔgɔbɔ i la yɔrɔ janɛmɔgɔ ka bɔ ka na o ta o de ma an ka masa dɔ bila ka an ka sani bɛɛ cɛ ka taa o bɛɛ lafili a tɔgɔ ye di jamana jumɛn na yɛrɛ ma dɔn kafa ko don quoi kafa ko don quoi ko in hali bi ala bon karamɔgɔ a bɛ yafa ma kuma ma nɔgɔ anw ma kosɛbɛ nka karamɔgɔ sabu ɲɔgɔn ye maa ma an bɛ nankin fo o tumanin kelen na a ma ɲinɛ an ka kolokoto kɔ le maréchal invincible awɔ se ma kɛ cɛ min na fiyewu kolokoto balanko fɔn awɔ ko an b'a dɔn a tulo b'an na a ɲɛ b'an na hali n'a y'a sɔrɔ anw tulo t'ale la anw ɲɛ t'ale la k'a fɔ ko an b'a dɔn k'a fɔ ka jigiya k'a fɔ a taara yɔrɔ min na yen ka fisa ma ni yan ye wa a bɛna jija yen fana i n'a fɔ a y'a jija yan cogoya min na an ka segin ka don an kala la o la an bɛ karamɔgɔ in fo bawo karamɔgɔ in jɔra an fɛ tumaw la tuma minnu na anw yɛrɛ tun tɛ se ka jɔ an yɛrɛ ye karamɔgɔ in kɛra n kan bɛ balan ko fɔ nin na karamɔgɔ in kɛra samasen ye awɔ a kɛra samasen ye ka jɔ anw fɛ awɔ a kɛra samasen ye ka jɔ an fɛ ka a tɛgɛ kun jɔ an ka ferekew la ka tila k'u fereke cogo yira an na ka tila k'u fereke foni cogo yira an na ka tila ka u ferekew foni sira yira an na a y'a cogoya yira an na ka tila k'a sira yira an na awɔ o la an tɛ se ka karamɔgɔ in fo ka se a dan na nka an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn k'a y'a bila yɔrɔ min na ko anw fana bɛ a nɔ kan koyi awɔ an b'a nɔ kan awɔ ko magwana ɲuman k'ale ni ɲɛ awɔ nin cɛ in kun ye magwana ɲumanba ye ko ale ni ɲɛ ko anw ni kɔ ko nin kun ye tasi bila ye ka se a ma ko an b'a kɔ koyi an b'a kɔ an ka ɲaraw y'a fɔ cogoya min na ko segu ko maa bɛ maa kɔn segu la ko segu ye ko maa si segu taa bali tɛ k'an b'o fɔ kolokoto ɲɛna k'an b'a dɔn k'a b'a dɔn ko n ko nka k'an fana bɛ yen k'an segu taa bali tɛ koyi bawo i min'i kɛ cogo cogo diɲɛ in kɔnɔ yan i ɲɛnama tɛ bɔ yan fiyewu hali ni ye fila ye hali n'i ka kegu i ɲɛnama kɔni tɛ bɔ yan dɛ awɔ ayiwa o dakuruɲɛ fila tasibilaw olu tɛmɛnen kɔfɛ ka nankara lase an ka kantigi ka mɛnkan bilalen ma n'a ka kumada min ye baarakɛla ko ye baarakɛla minnu n'an balimaw n'an sinjiw n'an dɔgɔ n'an kɔrɔw minnu bɛ bɔ an ka togodaw la an'an ka dugu misɛnninw la ka na duguba kɔnɔ k'u bɛna walama ko bɛ daw la k'u bɛna furu nafolo ɲini walama k'u bɛna nafolo ɲini n bɛ fɛ ka n kɛra lase o de ma hali n'a y'a sɔrɔ an ka nankin kolokoto setigi tiɲɛtigi keyita nin karamɔgɔ in nin ma nɔgɔn dɛ nka n'ale kɔni tuma ni ɲɛ sa e kɔni baara de b'i bolo baara yɛrɛ yɛrɛ de b'i bolo n'ale tuma ni ɲɛ ka ban a nɔgɔyalen o ye nka n'a ta o ta komi manden dɔ fɔ kɛnɛ ye miirinaw lase yɔrɔ de ye an fana bɛ bɔ k'an ka miirina marasani lase k'a fara karamɔgɔ ka belebele kan sigasi t'a la an kɔni bɛna mun bɛɛ fɔ sa ni jɛgɛ bɛ ji la sama ka bɔ o la sigasi t'a la tɔ tɛ to bɛrɛ ni foyi ye nka n'a ta ta an bɛna fɔ ko jɛgɛ bɛ ji la ka sɔrɔ k'an ka tɔɔniw da o sanfɛ n bɛna ko maa kelen danbaga kelen sebaga kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen
foli ni wale ɲuman bɛ manden dɔ fɔ kɛnɛ sinfon bɛɛ lajɛlen ye ko aw balimakɛ ni aw ka kalanden ni mankan don cɛkura setigi jakite ayiwa k'an kunna bɔ manden dɔ fɔ kɛnɛ kan sɔgɔmada in na bawo 10 heures de bɛ anw fɛ yan sɔgɔma k'an donkan kɛ ni daɲɛ 7 in ye walama nin daɲɛ sɔkɛ in ye ka bɛn an baw yɛrɛ ka ko daminɛ kumaw ma o la sa k'a fɔ ko den bɛɛ bɛ a fa nɔ la fa yɛrɛ fana bɛɛ bɛ a fa de nɔ la sigasi tɛ min na an bɛ an bɛnbaw de nɔ la o de kama an bɛɛ bɛ fo an jamu na hali n'a sɔrɔ an bɛ fɔ an tɔgɔ fana la nka an bɛ fɔ an jamu de la kosɛbɛ bawo an y'o ta bɛnbaw de nɔ kan hali n'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ an yɛrɛ ye nka jamu kɔni an b'o ta faw nɔ kan faw b'o ta u faw nɔ kan o la sigasi tɛ kuma in na koyi an b'an bɛnbaw de nɔ kan o la k'a fɔ ko a tun kɛra tile 2 ye a ma kɛ ni ɲinan ye bolokɔrɔ degun ka bɛn ekɔlibila ma denmisɛnninw ni u fa yɛrɛ n'o ye ne yɛrɛ ye an ta ma kɛ kabako ye saba denw bɛ kalan na faw bɛ kalan na nka baasi tɛ an bɛnbaw y'a jira an na k'a fɔ ko ɲɛnamaya in yɛrɛ de ye kalan ye k'a tɛ ban a tɛ ban fewu o la o de kɛra an tunu sababu ye ani ko wɛrɛw nka o fanga ka bon a la kosɛbɛ ka manden dɔ fɔ kɛnɛ sinfon bɛɛ fo k'a daminɛ kantigi bɛrɛ la ka na se an ka maakɔrɔw ma ka na se an ka kunnafoni kalatigi ma ɲɛnamaya yelen ba karabɛnta ka na se an ka kurundumasa ma jama bɛrɛlɔn watara fo ka na se an ka konbow ma n'an ka kodɔnnaw ko n ma ɲina bamanan kɔ ne yɛrɛ fa ko n b'a fo ka barika da a ka cɛsiri la n'a ka wulikajɔ a n'a ka sɔmina kunu kuma ninnu a bɛ minnu kɛ n'o bɛ an sɔmina kunu k'an bila an yiri la awɔ bawo mɔgɔ dɔ bɛ yen